an lajɛbaga mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin wagati la an ka foli b'aw ye me assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu a b'a kɛ émission madi kɛnɛ kan min fayida kɛnɛ bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ni maa dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ ni maa dogolen tɛ mali kɔnɔ me Seko Amadu Siribe me Baniko Amadu bi an wulila ka belebele sɛgɛrɛ belebele salamu alaikum. wa alaikum salam. Kori baasi tɛ yen. Mi ala tanto a kɛra fama ye. an ka nubaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. jamanadenw u bɛ yen. kɔri ba tɛ diɲɛmaw la. Baasi foyi t'u la. ala k'an kanu don u la. amina rabi. ala k'an kanu don u la. amina rabi. mun sera an ma ala k'u mako ɲɛ. amina sɔli ala rabi. nabi. wasalam. belebele n'an bɔr'o kɔnɔ yanni an ka don an ka babu kɔnɔna la. Naam. an y'a mɛn k'a fɔ k'a daminɛ sisan ka taa se seli ma ko seli kɔfɛ o yɛlɛma bɛna don baara taabolo la. kosɛbɛ. a ka d'an ye yɛlɛma bɛna don yanni an ka babu kɔnɔ i ko ladɔnniya an ka mɔgɔ an filɛlibaga ma ani kanubaga ni mɔgɔ ɲɛ b'i la bi mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ bi. alhamdulilahi a'udhu billahi sami'il alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. wasalam. an kanubaw an b'a fo nin télévision so in sababu an b'a fo Elhaji Shuala Baya Haidara an b'a ka wula an b'a ka kolo la olu de ye shirifuw ye an b'a fo ala ka hɛrɛ k'a n'a ye sefula aw minnu ye journalisiw ye ani alimantɛriw ani alimatirisiw ani auditrisiw an lamɛnbaw n b'a bɛɛ fo a diyara an Seko. ala ka nenaw sara amin. i ka fasalikɛlaw u ye Seko Amadu ka folikanw fɔ ko n b'u fo a diyara. ala ka hɛrɛ kɛ n'u ye amina rabi. o tɛmɛlen kɔfɛ maa min bɛ awa nɛgɛjuru la n'o ye kameramani ye an b'a fo a b'a mɛn. u ni cɛsiri ala ka hɛrɛ kɛ ne na amin. maa min bɛ ka kumaw fɛ aw badenkɛ don Seko Amadu Sidibe Baniko Amadu o don. mali la Bamakɔ Kati péage kɛrɛfɛ Coy. Sukonga ni Malefiya tɛnɛ Seko Amadu tɛ yɔrɔ jɔrɔ a tɔgɔ bɛ yen a tɛ du dɔ kɔnɔ ne tɔgɔ b'o du kɔnɔ Seko Amadu ale de ye nin kɛ k'a di diɲɛ ma diɲɛ ye nakun ye maa nana min ka mɔ i k'o kɛ mɔɔw k'o nafa sɔrɔ o kuma na fɛ an b'an sinsin ni alakira tɔgɔ ye o alakira min diɲɛ dara ale min kanu kama wa ni diɲɛ bɛ wuli a bɛ wuli n'ale kanu ye alakira bɔra jɔn na ale yɛrɛ bɔra mɔkɛ duuru minnu na an b'a daminɛ Adinani la jɔn bɔra Adinani la Kilabi bɔra Adinani la Abdulmanafi bɔra o la Kusheyi bɔra o la Adulimutɔlibu bɔra o la Adulayi bɔra Adulimutɔlibu la alakira bɔra o la fo ka na se Muhamadu yɛrɛ ma. a tɛ tɛmɛ o kan. an ka foli b'u ye olu de kɛra numinɛbaga ye ka taa alijinɛ kɔnɔ diɲɛ numinɛbaga ani lahara numinɛbaga ka taa alijinɛ kɔnɔ o alakira Muhamadu an ka m'o de ma ale de kɛra maa ye n'o ye jurumundan ye ale de kɛra maa ye maa min ye alisilamɛw garandi diɲɛ ani lahara ni maa min kɛra mumini ye ka kɛ ala dɔnbaa ye ka kɛ ɲumankɛbaa ye a ko a na alijinɛ dayɛlɛ ye an b'a kɔ fo ka se saya don ma a bɛ fɔ o de ma ko sirifu o sirifu minnu filɛ o ye Alifuseni bɔra olu la Asan ni Fuseni o bɔra olu la n'o ye Seyidina Ali ye ka bɔ awa Fatumata bintu Rasululayi la n'o ye alakira denmuso ye ni maa min tugura o kɔ ala y'i kunnadiya an bɛ foli kɛ an ka gidi yɛrɛ la n'o ye Ashɛri Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye Mali diinɛ ɲɛmaa ala ka barika don an n'a la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ yɛlɛma min bɛna don baara la Sefula ye o tɛ baasi wɛrɛ ye maa min n'i nana diɲɛ dugukolo kɔ ka suratu Rahamani y'o fɔ ko ale ye dugukolo da k'a fɛrɛ ni yɔrɔ dɔ ka gɛlɛ i bɛ yɔrɔ nɔgɔman ɲini gɛlɛya ti fɛn wɛrɛ ye maa ni ala ye yɔrɔ dɔ latigɛ i ma yɔrɔ o yɔrɔ k'i bɛ fɛrɛ o yɔrɔ la k'i ka diinɛ kɛ ka ɲɛ ala ko k'i ka taa ye o kama ni seli min nana sisan an kɔrɔ ni seli in nana tɛmɛ ni seli in tɛmɛna an bɛna wuli k'an kun da dugu min kan n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n ko ala ne b'a fɛ ka Zawiya jɔ mais Zawiya in daminɛ na n k'a ma se ka ban dɛ ala y'a kɛ Zawiya in banna bi ani gerebuw yɛrɛ siyɔrɔ o banna k'o kɛ pewu depuis diɲɛ dara ala ye dali kɛ dɔnnikɛbaa ɲuman o ɲuman ala b'i bila sɛgɛn kɔnɔ ne tora diɲɛ kɔnɔ Seko Filimani Hayidara ala ka hinɛ a la a ye Kalaban fankelen jɔ k'a kɛ kare kelenw ye o kɛra an kɔrɔ nin ye sisan n'o tɛ Filimani y'a ka filimaniya kɛ halala ɲini la a ma dufure dun a ma haramu dun a ye du sɔrɔ k'a jɔ a n'a saya cɛ bi a tɛ sa mugan bɔ
ni y'a lajɛ awa Mamadu Ablaye Suwadu n'o ye dili karamɔgɔ ye minnu sigilen bɛ Basumala kan a y'a ka karamɔgɔya kɛ k'a ban ni maaw taara morikɛ kɔ u bɛ taa nɔfɛ ka na k'a bɛ jardin kɔnɔ wa bɛ na tuma min i bɛ turuwali sɔrɔ a bolo ani marato o b'a sɔrɔ a tun ye mansɔnya la o tuma na Madu hakili duma fana a y'a ka moriya kɛ k'a ban n'i taara a nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɔtɔ don buba bɔyɔrɔ la kamiko kelen b'a bolo buba bɔsɛgi sigi m'o kɔfɛ nka o bɛɛ la n'a ko Ala k'a kɛ tan Ala bɛ mako in dilan gindo alimami a kun b'o cogo la siège kɔnɔ ndamarokolo kɔlɔsi b'a bolo ale ma sigi fauteuil ba kɔnɔ Ala m'o si nɔgɔya morikɛ ma mais n'a ko Ala kɛ tan Ala b'a kɛ o cogo la o tuma na ka se awa Segu sosolakaw ma ka se jirelakaw ma ka se mori caman ma Mali kɔnɔ minnu tɛmɛna jɛnɛ alimamiw bɛɛ b'o la o tuma nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛna Mali kɔnɔ yan Seku Amadu b'o cogo la yɔrɔ min ka bon denbaya warala Ala ka jɔnɲumanw nana ka na yɔrɔba de jɔ Mundugula kɔnɔ u ye yɔrɔba de jɔ Mundugula kɔfɛ n'i y'a tɛmɛ dɔɔni u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Farada ni kɔda in na u taara palais de jɔ k'a duma bɛɛ ka palais ɲi ka palais ɲi dɛ anw da in ye palais de u taara o jɔ k'a ba tayi n ka maa dɛmɛnen dɔw k'a ban a ko Seku Amadu i bɛ na yan i ka jama bɛ kuya anw ye nin k'an nin ɲɛna u y'o min kɛ an ye an b'a fɔ u sara bɛ Ala bolo ni Ala ye selibaji min k'o ban selibaji minen k'o ban maa o maa bɛ Seku Amadu ɲini sa i b'i kunda Mundugula kan Ala ye olu de gɛrɛsɛgɛ don ne la ne bɛna taa ye dɛrɛ Mundugula Mundugula Farada n'i ko Mundugula Farada dɔrɔn a banna i ye Mundugula kɔ tigɛ sugufɛ bannen n'i ye kɔni in tigɛ i bɛ sin ka sira faralen Kinibolo fɛ i bɛ taa fɔ Farada la château ba in ɲɔgɔn ye Ala ka jɔnɲumanw ne ye nin wuli k'a ban ka kɛnɛ basa misiri y'i ja Zavia y'i ja Mandarisa y'i ja o bɛɛ bɛ se jɔnin kɛnɛ in na mais u ye caman garɔ k'a duma ko n k'o ta Ala kama ko nka u ma tila fɔlɔ u b'a kan ni maa ye bonya k'i ye a lakale alikuranɛ b'o fɔ wa ma bi nɛmɛti rabbika fa hadis Mahamadu n'i ye hɛrɛ k'i ye a baro gɔ fitiriwale ye kafiri de ye Ala t'a fɛ Ala bana fɛn min na o de ye fitiriwale ye Iblisa dara k'a kunnangoya mun kama Ala ye dali kɛ tuma min na Mahamadu la yan'a k'o kɛ n'o ye an fa Adama ye Ala ye mɛlɛkɛw wele ka n'u sigi n bɛna dilali kɛ farikolotigi la ni n tilara a la tuma min na min ni fiyɛ a la a bɛ ka sujuru bin a kan a tilala a la tuma min na mɛlɛkɛ bɛɛ sujuru bin kan a kuma na sa ila Iblisa fɔra a tora Iblisa ye Ala ko n y'i kunnakoya a ko i bɔra n ka hɛrɛ kɔnɔ fo ka se sara don ma a ko Ala n y'o mɛn Ala Fabizati ka nyengali ka bonya la ya fiti mata dunga hɛrɛ duma nga maa caman fili ka taa nɔfɛ caman na taa janɛmɛ kɔnɔ Ala ko n y'o k'i ye Ala k'an kisi ka bɔ Iblisa tɔɔrɔ ma ni maa ye hɛrɛ k'i ye n'i m'a dɔn i kafiriyara maa minnu ye nin hɛrɛ kɛ ne ye Ala ka barika don u la minnu y'a kɛ n ye Ala ka barika don u la u y'a jira ne la ko n ka n'u t'a fɔ maa si ye ne t'u tɔgɔ fɔ mais n'u waleɲuman fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ n'u ye u ma kɛ bakilu ye u ma kɛ fitiriwale ye Seku Amadu ma k'a lamɛn dibi la k'i mago dilan k'i da de i ma se Seku Amadu ma o ma k'o ɲɔgɔnna ye ka kɛ dibi la ka kɛ lagosilibaga ye Seku Amadu kan d'o ma maa minnu ye hinɛ kɛ ne ni n ka denbaya la Ala ka barika don ne na o tuma na ni selibaji min na ni maa min ɲini sa o tigi b'a kunda yen nka n'Ala sɔnna an bɛna plakiw bila sira la telefɔni nimero n'i y'o ta baara bɛna ɲa ni selibaji kɔni min na ka ban o tuma i b'i kati ye k'o to yen sa dɛ i b'i kunda fa min kan o de ye Mundugula Farada o tuma na n'an tilara o bɛɛ lajɛlen la dɔnni minnu bɛ yen n'a tɔnina Seku Amadu ye minnu dɔnniw de fili a ye i b'a fɔ ko ɲɔkisɛ bɛ fili dugukolo la cogo min diɲɛ ye sababu ye ne y'a fɔ aw ye waati bɛɛ lajɛlen na n bɛ ka k'a fɔ aw ye a ye sarakatu bɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen min n'o de d'an ma kun a ye sarakatu bɔ dɛ maa o maa bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ n b'a ɲini i fɛ nin mission in na n'i tulo y'a mɛn sarakatu bɔ sifurabulu ko don sibulu o kari dɔrɔn i ka taa don daga kɔnɔ wala a sa sugu la i k'i ka denbaya ko n'a ye ka n'i yɛrɛ bila foyi la sibulu ɲinan sɛmɛɲɛ a sanfiɲɛ ni sanpɛrɛ a n'a jiko gɛlɛya yɔrɔ dɔw bi kɛ sanpɛrɛ dama ni fiɲɛ bi cɛnni kɛ ji tɛ na yɔrɔ dɔw bi kɛ ji de bɛ na cɛnni kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a y'o kɛ a k'a ko n'i y'i ka denbaya ko n'a ye Ala bɛna don i ni kasara in cɛ n'o tɛ ɲinan a kasara ka bon kosɛbɛ Ala k'an tanga ka bɔ a ma n y'o di diɲɛ ma
famna n'an dɛmɛna o kan maaw mago bɛ fɛn min na ni ala y'o nɔgɔya ne ma n bɛ segin a kan o ye o fɛn bɛ yen n y'a f'u ye n ko dugaɲaga dugakolo ayiwa torojɛ ladɔn walima torojɛ kisɛ walima nanagalen ɲaga n'o se ma kɛ maa min ye o tuma na sisan Seku Amadu de y'u bɛɛ ɲini sa n y'u labɛn u bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo yan n dun y'a f'i ye n'i y'u sɔrɔ i bɛ dasi ba 10 d'a kan i bɛ na mɛ a dilanlen ka mɔgɔ bila k'u ɲini a ɲagaw ɲininen k'a bɛɛ lajɛlen labɛn k'u kɛ labɛn kelen ye k'u kɛ nasibidon kelen kɔnɔ n'i bolo donn'a la i bɛ kɛ fɛn ye ne y'o de labɛn k'o bila yan o tuma na maa minnu cira ka yiriladɔn ninnu ɲini wali dugaɲagaw o tuma o fɛn yɛrɛ de bɛ fara a kan sisan a n'a parifɛn minnu kɛra a la o tuma i bɛ 20,000 ɲini ka na ka n'i yɛrɛ bila hali torojɛ ɲini na bilen o tuma na dɔw b'a lamɛn mɛ a sɔrɔli se t'o ye wa a bɛɛ sɔrɔla ka ban o bɛɛ lajɛlen bɛ yan ni maa min da ye nafolo ko ye k'e ta ye hɛrɛ nɔfɛ ko ye o bɛ yan na Seku Amadu fɛ yan Amadu Gewusu o min kun bɛ fɔ n'o bɛ dawulaji bani hadamaden ma o fana dilanlen bɛ k'o ba ta ye o Amadu Gewusu in bɛ yan n y'o de f'u ye kɔnɔni duruma min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko udu o de labɛn bɛ yan o bɛ n bolo yan zen o tuma n'i ta ye dawula k'o ye diɲɛ ka kule n'i tɔgɔ ye dasi 10,000 pe o ɲini ka na n'o ka nɔgɔ dɛ. mɛ ta o kelen de don wa minɛ non n'i y'a ta kaba o kuma e mago bɛ gilasa de o bɛ n bolo yan ni maa min ma tila o la n'i mago bɛ awa taama la nanagalen ɲaga in baaralen don yan n'o ye nganfɛrɛkɛ kɔnɔ nganfɛrɛkɛ wala kɔnɔ nganfɛrɛkɛ min yan'a den ka balo fɛn 1000 bɛ a b'o de ɲini fɔlɔ ka n'o don a ɲaga la n'o tɛ a den tɛ tɔrɔ n'a ye ɲa da ka denw d'a kɔnɔ a bɛ wuli ka juru tali daminɛ hali alikama juru fuluku o bɛɛ bi cɛ ka don a la o kama a kɔnɔnin bɛ wuli k'i da kabakolo kan ka taa fo ka t'i sigi fɔ alikama kuncɛ ma a bɛ wuli n'o juru fuluku dɔ ye ka n'o bɛɛ don a ɲaga la n'a m'o kɛ a den ti balo o nganfɛrɛkɛ min filɛ n'o ye nanagalen ye façon 2 don a kelen bɛ yen o bɛ bɔgɔ de da a kelen bɛ yen o bɛ ɲaga da min bɛ bɔgɔ da n'o donn'i ka so i b'o gɛn n'o tɛ o bɛ dutigi saya fɔ n'o tɔrɔli i ka so i mago sara a tɛ kɛ hɛrɛ i ma min bɛ ɲaga da o de ye hɛrɛ i ma o de ko don ɲaga labɛnlen bɛ yan maa minnu bɛ taa taama la n'i taara taama la fana ni papiye ko gɛlɛyara i bolo o ɲaga in labɛnlen don yan o kɔni o ye dasi 40,000 ye ni maa min y'o ta 40,000 a ka ca dɔ ala fɛ i ka papiye ko ala b'i ɲɛ sɔrɔ o ma nka n ka mɛn maaw ma minnu ye danamaw ye minnu ye laadiriw ye minnu ye hɔrɔn ye e maa min ko k'e ye diɲɛ mori bɛ yaala i ye diɲɛ soma bɛ yaala n'i nana i sigi n'o ɲɛ o ko tɛ da ala la i ka da kira la i ka kɛ laadiri ye 40,000 tɛ Seku Amadu sara fɔlen filɛ i ɲɛna hɔrɔn dɔw laadiri dɔw u ye so jɔ k'a ba tayi a n'an zaviyaw k'a di Seku Amadu ma e tun t'o kɛ yɔrɔ la o tuma n'i kɛra laadiri ye i yɛrɛ ta na k'o cogo la 40,000 pe i ka sɛbɛn ko ma gɛlɛya o bɛ ɲini k'o d'i ma o tuma o bɛ n bolo yan o kɔfɛ tugun daga dɔ don mɛ o nasiji bɛ yan o dagaji n'i y'o sɔrɔ ka t'o k'i ka denbaya kun ka ban i ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ ku a bɛ ku minɛn kelen kɔnɔ wa o bi tugu e kɔ n'i ko n ko o b'a mɛn o bɛɛ yan o dagaji o bi don k'o di adamaden dutigi kelen kelen bɛɛ ma duden bɛɛ k'i min n'a ye o ye bɛɛ ko le ye o bi kɛ 30,000 n'i mago bɛ i ka denbaya bɛɛ ka tugu i kɔ 30,000 ɲini i ka se Seku Amadu ma o y'o dilanlen ye o kɔfɛ muso minnu bɛ yen n'u bɛ lajɔ n'u kɔnɔ ye kalo 3 kalo 6 kɔnɔ bi segin walima dɔw bɛ taa kalo 9 n'u bangela den sulama de bɛ bange n y'o labɛn k'o fana mara n'i sera ma yan o kɔni o ye dasi 10,000 ye ɔwɔ o 10,000 kɔni n'i y'o labɛn ka ban i muso t'i kɔnɔ fɛ k'a jɔ bilen minnu sera yan ko u muso ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ tile 2 in na an b'u fo an ka fila dɔw b'a la an b'u fo denw ala k'u kɛ den barikamaw ye o muso ala k'u bolo bɔ o kɔ hɛrɛ la ala de ye nin dalijuw di nin tɛ moriyakɛla ye ne y'a fɔ n'i y'a sɔrɔ ko ne de bɛ k'a kɛ ni morikɛ dɔ ka gafe ye ɲɔnguma o wuli mɛ ne nɔfɛ k'a fɔ an ka gafe d'an ma ala bi maa min nalen sɔn o wasara o de kama ala ko wa kɛfa billahi wakila a k'i wakili suri ne ala la ne ala wasara ni kɔlɔsibaga ye ala ye dɔnni in di a jilen tɛ maa kɔnturu la wa a dira de n ka diɲɛ nafa n'a ye i kɛra fɛn ye i ma kɛ fɛn ye o nane ma n'i kɛra fɛn o fɛn ye hali n'i y'a sɔrɔ maa min ye dɔ bugɔ a baro n'i sera yan an na fɛn dɔ kɛ ka d'i ma dangadenw ka nafolo o fana bɛ dilan o dangadenw ka nafolo bɛ dilan k'a fɔ ko barika t'e la fiyewu o bɛ dilan ni tɔnkɔnɔ de n'o baara in tilala a tigi bɛ kɛ fɛn ye ni ɲininkali b'i fɛ. Sogo n'an ka bɔ babu kɔnɔ i da magara fɛn dɔ la min mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa tunga na
ko a fɛn bɛ bitɔn bɛ 40,000 an bɛ fɛ ka dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka taa kɔ kan olu de bɛ na wa mun papier ko gɛlɛyalen bɛ maa min bolo i ka walawalali di a yɔrɔ la quoi. a fɛn in bɛ fɛn fila de kɛ a bɛ baara fila kɛ maa min bɛ kɔfɛ e ka sɛbɛnfurako dilanla gɛlɛyara a b'o dilan min bɛ bɔ yan ka taa min b'a ka taama gɛlɛya sɛbɛnfurako tɛ yan n'o tɛ n'i ye visa di taamaden ma bi mun na a tɛ taa maa min ka sɛbɛnfurako dilanla gɛlɛyara yan ani maa min ka sigi sɛbɛnko gɛlɛyara jamana kɔnɔ a fɛn kelen in b'o fila bɛɛ kɛ n'i y'a ta yan a b'i ka taali teliya ni sera ye ni maa min yɛrɛ bɛ yen fana n'o y'a ta yan a b'o ka sɛbɛnko nɔgɔya e ko joli lo ko ye nin ye dasi 40,000 i b'i janto o la mais sogo n'i taara i ta ko ye fɛn dɔ de ye baara ye kosɛbɛ baarako bɛ gɛlɛya baarako o fɛnɛ t'a labɛnnen don ɔ kuma na baarako t'a labɛnnen don n y'o de fɔ k'o ban baarako tɛ fɛn wɛrɛ ye ko ye o garisɛgɛ ko de ye nafolo o ye nafolo de nɔfɛ ko ye n'i ye nafolo ko garisɛgɛ ta kɛ k'o fara o kan o ye kɛlen ye k'a bɛɛ kɛ sawo nanagale ɲaga olu fɛn ninnu walima duga ɲaga n'i y'o fɛn ninnu da o ma f'i ɲɛna ko ye dasi 20 ye ɔ n'i y'o fara dɔ in kan kaban o ye kɛlen ye k'a bɛɛ kɛ o kɔfɛ n y'a f'u ye dɛbɛli banna yen maaw mako b'a la kosɛbɛ parce que maliyɛn ye fɛn ye n y'o de f'i ye n'i ye ala ka saya ɲɛɲini o fura tɛ maa bolo mais maliyɛn ka saya i b'o jija k'i k'o fura ko maliyɛn ka saya o b'a damɔ ala ka saya bɛ yen maliyɛn ka saya bɛ yen maliyɛnw b'i fɔ k'i fa n'u da ye u b'i fɔ k'i fa n'u ŋɛni ye o de ka ca anw ka jamana in na donc olu ka saya kunbɛla ye jumɛn ye o de ye dɛbɛli banna nin i b'o dagaw ko k'i sigi n'u y'u ka ɲɛngodenya k'i la a n'u ka mankutuncɛ a n'u ka kɔnɔjuguyaw ala bɛ bɔnɛ jigi u kan i b'a ye u bɛ juguya ni tɔgɔcɛn la o b'a sɔrɔ ala bɛ k'u mako sa ka taa donc o daga o bɛ n bolo yan o ye dɛbɛli banna ye o dɛbɛli banna ye o ye dasi 12 ye 12 mais maa kelen de b'o ta k'i ko wa maa kelen b'a ta mais dutigi bɛ se k'a ta a ka du bɛɛ kama an k'o nɔgɔya maaw ye maliyɛn ka jugu dɛ du cɛ kelen n'i y'a ta kaban i b'i den bɛɛ ko na ye mais ni maa wɛrɛ tɛ se ka don a la n'i ka i wolodenw tɛ i wolodenw ani muso n'i denw a bɛ kɛ ten de wala maa wɛrɛ tɛ don o la maa wɛrɛ tɛ don o la o tɛ ɲumanya kɛla ye o tuma na o ye fɛn ye nka daga in sa n'i b'a ko i muso min n'i da la k'a fɔ a bɛ sɔn k'i janfa n'a dun y'i janfa se wɛrɛ tɛ ye dɛbɛlikɛlaw kɔ ja seere muso in kana ko a la dɛ n'i y'a ko a la n'a y'i janfa n'i taara moriw fɛ yen wali somaw fɛ yen k'a ye muso baara a y'a kɛ tan a y'a fa n'u y'a su a kan i ni morikɛ a bɛɛ bɛ taa kaburu kɔnɔ donc o kama i ma da muso min na ka n'a ko n'a ye i b'o to yen i b'i n'i denw ko a la nka n'i dara a la k'a fɔ ne muso ye nin ye nin di ne janfa a ko n'a ye parce que ni ko y'o sɔrɔ i muso ye mais e yɛrɛ ɲɛ b'a la yan mali muso caman an ka jamana in nɔ mali la yan a muso caman bɛ furu kɛ fo ka taa sa sadon ma o b'a sɔrɔ a nata bɔlen bɛ furu wɛrɛ nɔfɛ u bɛ quartier min kɔnɔ n'u bɛ furu ka bɔ o kɔnɔ u b'u si bɛɛ kɛ u ni dɔw tun bɛ kanu la u bɛ taa n'o kumakan o kulɔrɔ cɛlasigiyɔrɔ la a ni cɛ tɛ bɛn i b'a sɔrɔ hali lini b'a dɔw n'o cɛ o tuma na e ka furu bɛ se ja o kan wala donc a bi c'o la don o don a b'a la ni ne furu sara bɔ yen ko n bɛ taa nin kun o b'a sɔrɔ cɛ in fana bɛ ka k'an dogondogo muso wɛrɛ b'o kun fana o tuma na sisan mali bɛ nin cogo in de la donc n'i ma da muso min na ka n'o ko ni a ye n'i y'o ko n'a ye i y'a k'i yɛrɛ la o bɛ kelen ye wolodon ta in bɛ yan wolodon nasi adamaden ka fɛn bɛɛ ye sopaseman ye n y'o de f'i ye seku amadu min filɛ anw ɲɛfɛ n'a bɛ ka kuma anw ɲɛ a k'a fɔ seku amadu a y'a sɔrɔ ko dɔ kɛra i mana kɛ diɲɛ don o don den ye i jija i k'i ka saraka bɔ n y'o de f'u ye n ko tɛnɛnden ka saraka ɲuman a ka kɛ masakɛ ye i bɛ nturajɛ de ɲini tɛnɛden ɔwɔ tɛnɛden n'i mako b'a ka kɛ masakɛ ye komi bɛɛ mago bɛ nasi de la k'a ko sawo i bɛ nturajɛ de ɲini kana nɔrɔ mɔgɔ la o de do kana siri maa la turajɛman pewu n'i y'o sɔrɔ e ye tɛnɛnden ye k'i dalen b'o la n'i y'o sɔrɔ a yiri bɛ yan yiri saba don a yiri saba in bɛɛ bi fiyere su kelen k'a fiyere bɔ su kelen a yiri saba ye yiri gɛnman ye wa a yiri saba in bɛɛ fiyere ye sanu ye maa tɛ se k'a fɔ k'ale y'a fiyere n'i y'a fiyere don min i ta ɲalen ye a fiyere ye sanu de ye a bi bɔ dugukila ma jinɛw b'a bɛɛ tɔmɔ dugalen seretoro nsɛrɛninjɛ o yiri saba in don o tɛnɛnden ka yiri ye tɛnɛnden bɛ se ka kɛ masakɛ tɛnɛnden ye masakɛ de ye ni juma yɛrɛ tɛ ani alamisa est-ce que don b'ale ɲɛ tɛnɛdon sogo tɛnɛdon san n'i y'o ta fɔ olu bɛ se ka mardi ta bɛ cogo di tɛnɛndon ta yen n tun ma ban o la kosɛbɛ bari
dɔw bɛ ne fɛn ko fɔ n k'a yiri fɔ n y'a dɔn o fɔlen tɛ nin ya bon haya min bɛ sɛbɛn ka kɛ a la nturajɛ fɔra yiri fɔ la bon u b'u tulo pan haya in de kan u bɛ taa yiri san ka ntura san ka t'o da k'o fa o ka so i ye sogo de dun n'o tɛ i ma wolodon saraka haya min b'a la basumala filɛ bisimilahi k'a daminɛ o ma ka taa bila fo wala dɔɔnin na ma haya 7 k'a daminɛ juma ma fo ka n'a bila alamisa ma tile 7 o dɔgɔkun tile 7 min ye adamaden ye 7 fana ye k'a fɔ aw ye adamaden ye 7 min ye min n'o de f'i ye o ye adamaden ye kun de ani bolo 2 ani sen 2 o kun ni bolo 2 ni sen 2 o tɛ 5 ye o tɛ 5 baniya la o kuma filɛli ɲɛ 2 adamaden banna ye pewu adamaden ye 7 de ye o 7 in na cɛ b'o la muso b'o la i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw ni muso dɔw ka dolo ye fɛn kelen de ye dɔw ta bɛ fiɲɛ fɛ dɔw ta bɛ bɔgɔ la dɔw ta bɛ ji la dɔw ta bɛ tile fɛ dɔw ta bɛ tasuma la dɔw yɛrɛ ta ye dibi ye dɔw ta bɛ hijabu fɛ adamaden dolo bɛ nin cogo la maa dɔw dolo ti ɲaga f'a ka sunɔgɔ n'o sunɔgɔla dɔrɔn o gɛrɛsɛgɛ bɛ na bon n'o tigi taara kɛ siɲɛnakɛla i b'a ye o ka foyi ti ɲa mais n'a sunɔgɔla a gɛrɛsɛgɛ bi ɲa bon maa dɔw dolo bɛ yen o tɛ sɔn sunɔgɔ ma o bi si a ɲɛna n'o sira a ɲɛna hɛrɛ tɔ bi ɲuguba i b'a ye dɔrɔn a bi wele affaire dumanw na sufɛ dɔrɔn o mɔgɔw bɛ yen nka n'a m'a ɲɛɲini a bolofɛn tɛ sigi a bɛɛ bɛ kɛ fu de ye ten o tuma tɛnɛnden ta sa furuɲaga min bɛ misi kɔnɔ n'o ye filafuru in ye ɲa dɔn nasi in de bɛ ɲaami o rɔ o ni yiri ninnu de bɛ ko ni ɲɔgɔn na bon n'u ɲinana haya in kɔ haya in de y'a bɛɛ ye o haya in dɛ o kolo dama dama min bɛ sɛbɛn dɛ o de y'a bɛɛ ye o haya in yɛrɛ de bɛ sɛbɛn misi farikolo kan ni e t'o dɔn dun n ye dɔw ye u bɛ n wele ka bɔ Côte-d'Ivoire k'u bɛ taa karamɔgɔ dɔw fɛ k'o ka haya in yira u la a ne ko karamɔgɔ jumɛn no ni karamɔgɔ bɛɛ tun t'a dɔn maa kun ti jɛn ye ala o ala t'a di bɛɛ mɔ a haya in bɛ Seko Amadu de bolo yan o tuma na ni maa min b'a fɛ ka kɛ fɛn ye tɛnɛnden la i ka hɛrɛ n y'o de daminɛ f'i ɲɛna nin ye i ye ɲininka tarata den la tarata den o tigilamɔgɔ n'o bangera i ka so ni min kɔlɔsi o den bɛ sin ka yɛlɛma ka kɛ soma ye hali n'i kɛra alimami ye a den bɛ ɲɛbɔ somaya kow fɛ wa n'a y'i tɛgɛ don dɔrɔn pawu a bɛ k'o ye wa a bɛ ɲaga a bolo dɛ o ye farati ye o tuma na sisan tarata den filɛ ale ye maa ye ale ka saraka o de ye sangaba bilenman ye sangaba bilenman ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ ko wulɛmɛ o wulɛmɛ min filɛ n'i bɛ tarata den ka saraka bɔ o bɛ bɔ ayiwa tarata ni lansara sera a bɛ bɔ o waati n'i y'a bɔ nɛfɛri kuma i y'a ka ko bila anvazi la a tigi bɛ co kɔfɛ n'i y'a bɔ lansara kuma baara bi ɲa n y'o f'i ye cogo min na haya de bɛ yen a bɛ sɛbɛn a kan ni haya in bɛ awa basumala kɔnɔ dɔgɔkun tile 7 bisimilayi haya 7 a b'o de kɔnɔ mais n'i y'o bɛɛ sɛbɛn k'i ko n'a ye k'a b'o kɔnɔ o tuma na fɛ den minnu ta b'a kɔnɔ i n'o tigi ti si ti ɲa diɲɛ kɔnɔ bilen bon n'o y'a sɔrɔ i ka patron nɔ b'o rɔ ka ban i mako salen y'o ye i tɛ hɛrɛ i ɲɛ la bilen o de kama gɛrɛ ko tigiw la i k'a ɲɛɲini u fɛ n'u y'a ɲɛ k'i tɛgɛ ko kɔrɔdɔnmaw bɛ yen n'u y'a k'i tɛgɛ ka ban i bɛ k'i yɛrɛ ye maa kana dɔnni ta i kun fɛ k'i b'a kɛ maaw bi diɲɛ na u ye misi san ne yɛrɛ kɔ k'a faga te o ye kabako ye an bɛ da don fɛn wɛrɛ la n y'a mɛnna Côte-d'Ivoire jamana kan ko Seko Amadu k'a photo d'a mɛ dɔw ka page kan minnu bɛ portefeuille ka wariw kɛ k'olu fa k'o photo da Facebook kan ani YouTube kan portefeuille ko a kolonkisɛ kolonkisɛ ye mun ye wari dun da kɔrɔlen k'o kɛ ka portefeuille kala ne y'a f'u ye n k'u se mɔ yen nɔ u kana ni fɛnw kɛ n'u ye nin gundo kɛ ni Seko Amadu k'a bɛ kuma in ka don o don ka dɔnni kuru bɛ na da kɛnɛ k'a don mɔgɔ ma ko tɛ ne b'o dɔn bɛɛ ye tulonkɛ ko de wari bɔyɔrɔ tɛ portefeuille dɛ maa ɲuman dɔw ka fisa jinɛ dɔw ye dɛ kɔngɔ bɛ na jinɛ dɔw fɛ hali birifini t'u fɛ jinɛw bɛ si yiriwo ni kuluwow de kɔnɔ o tɛ fara nkalontigɛ ma foto minnu n'an b'olu kan n'u bɛ k'u balo n'o ye ne kɔni b'a ɲini u fɛ diɲɛ kɔnɔ kalanden kelen sigilen tɛ dugu la Amadu bolo fɔlɔ n'a kɛra don o don a b'a mɛn tele fana la ma kalanden sigi diɲɛ dugukolo yɔrɔ si ko Seko Amadu ka kalanden filɛ ne m'o sigi nin kuma in min bɛ ka kɛ nin ye bi nin bɛ ka kɛ selifilacɛ kalo rɔ an kɔrɔ nin ye 2020 a bɛ faamu kalanden kelen ne m'a sigi dugu si la ko n ka kalanden filɛ fɔlɔ n'o kɛra don o don an n'o fana bɛ telew la ani Facebook kan donc n'a ye maa min ye ko Seko Amadu ka kalanden don Côte d'Ivoire Burkina Laginɛ Faransi diɲɛ dugu bɛɛ la Europe Amérique n'a ko Seko Amadu ka kalanden don a ye wuli ka bɔ a kɔrɔ nkalontigɛla don Seko Amadu ka kalanden tɛ hali n t'a dɔn
n'a ye photo y'u ka fɛ ka ko ne de y'u bila ka taa wali kalandenw don a y'a fosi ka b'u kɔrɔ n welela ka bɔ Kodowara kɔrɔ don o k'a photo bɛɛ ci ma a fɛnw bɛɛ ci ma Benin Noirs ka dɔnnibaw u bɛ mun kɛ flomaniw ni arnaqueurs wale ninnu de don ka maaw mago sa Cheikh Amadu don maa ye dɛ anw bɛ yan n'a y'an photo bila I kun kan kanu b'i la o bɛ daga mais n'i y'an photo ta ka baara kɛ n'a ye I ti sa fiyewu fo Ala k'i da kɛnɛ kan wa I bɛ lebu ka sa fana o tuma na n b'o kangeru da diɲɛ k'a farati o la ni dɔnni min ne kɔnɔ yan nin bɛ ne kɔnɔ yan ni maa min nana ta sun kɔrɔ e bɛ kɛ dɔnnibaaba ye ni yɛlɛmana awa yɔrɔ kura la n'Ala sɔnna an bɛna kalan daminɛ an bɛ kalandenw da o la n'Ala ka jɛ Seku an bɛ wolodon nasi la sa ka daminɛ dimanche lundi mardi mercredi jeudi fo ka taa se samedi ma kosɛbɛ ani vendredi nin don bɛɛ donba de nin bɛɛ ye donbaw de ye a don ka ɲɛ I bolo a tɛ taa wolodon b'i k'a nasi a ti to o kɔ b'i k'a ta a nasi bɛ yen ni maa min tɛ se k'i ka misi faa misi minnu faa ale filɛ nin ye ne y'o de fɔ a nasi bitew bɛ yan an ye misiw faa a bɛ yan 10,000 da mɔgɔw bɛ ka n'a ta kosɛbɛ u mago b'a la kosɛbɛ dentigiw n'o tɛ wolodon ko dilanbali an k'a bɛ maa den kɛ gulɔmina ye a b'a kɛ nso ye a b'a kɛ dɔrɔkumina ye a b'a kɛ kɛlɛkɛla ye a tɛ ko ɲɛ sunɔgɔ kɔ wa a bɛ fiyɛ kɛ fani ba kan wolodon ni danbɛlɛkɛ tiɲɛna dɔrɔn a b'o de kɛ mais u bɛ ka nin bɛ kɛ kulonkɛ ko ye maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye jugu t'a tiɲɛ ye maa ye dacogo di ye n y'o de f'i ye tɛgɛ in bɛ ten de tɛgɛ filɛ ko ye a bɛɛ bɛ yan de tɛgɛ nin kɔnɔ a bɛɛ tɛ nin ya ne m'o de f'i ye a bɛɛ ye nin ye tɛgɛw bɛ yen n'o donn'i ka so kaban I mago ɲɛna tɛgɛw bɛ yen n'o tɛgɛ kora I tɛgɛ ko ji rɔ kaban I bɛ hɛrɛ sɔrɔ tɛgɛw bɛ yen n'a y'i fo sogo mɔ k'a fɔ ta hɛrɛ sira wa o y'i ka o sa jalen ye Ala k'o diya na n'o bɛɛ n'i si ɲɔgɔn mɔ don I mago ma ɲa o tuma a ye muso ɲuman furu faamuya mais Seku tɛgɛ nin I b'a lajɛ joli tɛgɛ in min filɛ dasi 1000 n y'a f'u ye ɲuman ni kini ni n bɛ maa o maa ta filɛ sa kini 1000 ɲuman 1000 n y'o fɔ bɛɛ ɲɛna minnu bɛ kɔfɛ kini awɔ 1000 ɲuman 1000 minnu bɛ kɔnɔna na Bamakɔ yan wali yan minnu bɛ Bamakɔ yan 1000 a fila bɛɛ 1000 a fila bɛɛ 1000 mais maa min bɛ kɔfɛ kini 1000 ɲuman 1000 kɛra fɛn o fɛn kosɛbɛ n'i bɛ kɔ kan wala o ti filɛ o kɔkanta ti filɛ 1000 dɛ o ye 2000 2000 wala tɛgɛ teri ka bon kosɛbɛ ɲama min b'a kɔnɔ a ka bon kosɛbɛ e yɛrɛ min bɛ k'a fila a bɛ se ka nka kɔlɔlɔ bɛ se sen ma a bɛ komi I bɛ ka maa teri fɔ a ye n'i ye maa teri fɔ a ye n'i yɛrɛ ko n tɛ I t'a ni si ta a bɛ faamu Seku I da maga dabali banna la I da maga nasi la kosɛbɛ min ye nafoloko nasi ani maa min bɛ fɛ ka taa tunga fɛ kosɛbɛ n b'a dɔn nin wagati la an filɛlen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ maa min bɛ Mali kɔ kan n'u bɛ fɛ Seku Amadu ka nin minɛnw sɔrɔ n'u mago b'a la fɛɛrɛ b'i bolo k'a las'u ma wa bon ne fɛɛrɛ min bɛ ne bolo min bɛ tunga fɛ I ka maa dɔ wele dɔrɔn I k'o bila ka na n'o tɛ n tɛ layidu tɛ yen n ko n bɛ wuli ka taa bila dɛ o tan tɛ n bolo n y'a dɔn kɔfɛ u bɛ dɔnnibaaw yɛrɛ lagosi n'o de ye ne y'i wele n y'i bila baara la ne y'i wele I tɛ n ka telefɔni yɛrɛ ta bilen e kelen don wa e ma wolo k'a sɔrɔ dɔnnibaa bɛ yan bon dɔw bɛ yen u ti hakili t'u la o de kama ne t'a layidu ta u ye n k'u ka na n y'a dɔn n b'a sɔrɔ u bɛ ka e yɛrɛ tɔɔrɔ sa dɛ ko ne tɛ ka k'u ka telefɔni ta tiɲɛ tɛ caman bɛ k'o kɛ dɛ ne b'o dɔn wala bon Ala ko tiɲɛ n banna k'u ka numéro ta mun kama parce que u ka denw ladamu u k'u senkɔrɔ mɔgɔw lajɛ n'i y'a sɔrɔ k'u n'olu bɛɛ tɛ kelen ye parce que maa b'u senkɔrɔ ye o dɔw ma ladamu dɛ dɔ ye ne wele don dɔ a ko Seku Amadu n ko naamu a y'an ka Mali diinɛ ɲɛmaa 2 bɛɛ t'a tɔgɔ ma ka ne yɛrɛ fara o kan a ko k'aw n'a ɲɔgɔnna ninnu to Mali kɔnɔ Mali ko banna n ko Mali ko banna ko ɔhɔ a ka bamanankan cogo la n ko n y'i dɔn a y'i kumana dɔrɔn n ko n y'i dɔn n ko mais e ye siya min ye e siya olu tɔw ni ne bi baara la ɲɔgɔn fɛ olu jigiw siri mɛnna ne tɛ siya bɛɛ dɔgɔya n ko n'o tɛ ne bɛ siya f'i ye ɲamɔgɔden woloma maa minnu ka silamɛya bali u tɛ se ka kɛ silamɛ ye o dɔw hɔrɔnya taw f'i ye I b'a sɔrɔ e yɛrɛ ma sɔrɔ I fa ɲɛna n ko donc nin kuma ninnu donc n t'i jaabi tɛmɛ n kan n bɛ dan o ma donc n ko mais kuma minnu fɔlen filɛ Mali diinɛ ɲɛmaa baw a y'olu ni anw fɔ tan de ko k'anw ɲɔgɔnw to Mali kɔnɔ ko Mali ko banna
ngo mun kɛra ko kɔlɔsi ninnu ka ca sa dɛ a y'o bɛɛ fɔ ɔ kuma na n bɛ mun kɛ dafiw bɛ ne bolo ale min y'o kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn lahara ne bɛ ɲininka a la lahara parce que ale kɔni cura parce que n'i y'a o sugu kɛ ka ban i bɛ fiyɛ o maa tilelen ala fɛ n'i don n'o kan ala b'i ta tiɲɛ donc ne b'o ɲini u fɛ u kana maaw ye ten ka bala mɔgɔw ma i kɛra président ye ne ma maa yira komi maa soutenir an ti maa dɔn anw bɛ mali de dɔn anw t'i dɔn i ye patron ye an bɛ mali dɔn i ye faama ye anw t'i dɔn an bɛ mali dɔn i ye dinɛmaa ye anw t'i dɔn an bɛ mali dɔn i n'i ka bonya faamaya kɔnɔ i n'i ka bonya dinɛ ɲɛmaaya la anw t'i dɔn an t'i ɲɛda bonya dɔn ni alakira n'a somɔgɔw tɛ seko amadu de y'o ye wa cɛ o cɛ nana mali kɔnɔ k'i bɛ malidenw ka hɛrɛ fɛ an bolo jalen don ye n'i bɛ malidenw ka hɛrɛ fɛ an bolo filɛ ala ka hɛrɛ k'an ye wa seko amadu b'i bɔ dingɛ fana kɔnɔ wa maa min anw t'i dɔn anw t'i ŋɛniɲɛ dɔn ni maa o maa ko a bɛ na ni tɔɔrɔ ye mali mɔ ne ye dafiw kɛ bɛɛ b'o kalama ala k'o tigi bi a dingɛ kɔnɔ ala k'o dɔgɔya ala k'o tɔgɔ tiɲɛ ala k'aw ɲinw baw la ala k'o darɔ kuma faamu sɔli ala nabi seko i da magara kɔfɛ mɔgɔ la sisan i y'a fɔ i sɔrɔli ma nɔgɔ sabu ka sababu kɛ mɔgɔ sugu dɔ b'u cɛla la min mɔgɔ lankolon u don cogo man ɲi mɔgɔ kan u t'u kuma cogo dɔn mais seko maa sɛbɛ b'u la dɔw bɛ u bɛ fɛ k'u mago ɲa e ko ten wa cogo jumɛn bɛ yen sisan e ko ten wa Europe sɛbɛw b'u rɔ dɔw bɛ yen seko olu yɛrɛ y'a fɔ olu ye sɛbɛ u b'a dɔn u ma ɲi dɛ mais kolon fɛnɛ cɛla olu ka ɲi olu b'u mago de kɔ an b'o dɔn an bɛn'a dɔn ni sɛbɛw b'u la n'o tɛ min ka di ala la sefu la min ka di ala la sefu la ne dan bɛ sefa in na dɛ ne dan bɛ sefu n'i y'a dan ne ma anw ka wari tɛ tile kelen kɛ faransi wari kan n'i y'a dan ne ma anw ka wari tɛ tile kelen kɛ faransi wari kan anw ta bɛɛ bɛ kɛ nin ye a sefa n'an b'o la wa n'i y'a dan ne ma ne m'a f'i ye n ko ne ɲɛ bɔ n tɛ jamana in fɛ kami ala ka seko amadu dan ne m'a nege n ko n bɛ taa Europe kami ala ka n dan m'a nege n ko n bɛ taa Ameriki munna ye tugan e ka taa n yɛrɛ tɔɔrɔ wa ne ye san 21 de kɛ tugan fɛ ne bɛ tugan dɔn minnu b'a a kɔnɔ kalo la ye tan ne b'a dɔn olu ye san 21 et puis n ye tugan de ta tasuma la anw ka somali ka gɛlɛ dɛ somali jamana e ka taa ye bani donc ne bɛ tugan don mais n'i ko maa sɛbɛw b'u la a maa sɛbɛ min m'an wele ni ala sɔnna n'o bɛ kuma mais doncogo jumɛn bɛ bon doncogo min bɛ u la u ka vocali bila i bɛ vocali bila n'i ye vocali bila n b'i lamɛn n b'i lajɛ n'i kɛra maa sɛbɛ mais ne ni e cɛ ne bɛ taa n bolo de ye dufa rɔ ka ayi ne bɛ taa n bolo de ye dufa kɔnɔ ne de bɛ na n ka dɔnni di ma wa k'e ye jɔn ye n ko kuma de b'an bɛɛ ko dɔ la n'an bɛna ko dɔ la a bɛ d'i ma mais n'o ma kɛ ne bɛ mun kɛ n'an ma ɲɛ a la an t'a to yan ne m'a f'e ye na o tɛ ne kɔnɔ faamuya i y'a mɛn n'i donna vocali la n b'i ka vocali lamɛn a ka ca ala fɛ n b'i jaabi tan faransi itali kɔfɛ o jamana ninnu na ivoire ni fɛnw bɛɛ bɛ se k'i wele kosɛbɛ bɛɛ bɛ se ka don k'aw la i bɛ vocali bila n'i ye vocali bila seko amadu n b'i jaabi mais hakili ye ko ka appel ta wa n tɛ appel ta ten dɔw b'a fɔ i tɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ na k'i se ko ne b'a f'u ye ni fɛn sɔrɔ duman dɔ e tɛ ne wele i ye kuma mɛn wa donc a yɛrɛw b'a dɔn maa kundaw ma se na ye ka maaw tɔɔrɔ ka maabaw dabi tiɲɛ e ka mali yɛrɛ filɛ ba danbe bɛ min danbe bɛ min bonya bɛ min hɔrɔnya bɛ min ladiriya bɛ min yɛrɛwolodenya bɛ min fudenw ye kalan dɔɔni kɛ dama u bɛ t'u sigi ten ka maabaw dɔgɔya olu bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ walayi diɲɛ kɔkan yɔrɔ bɛɛ la donc mɔgɔ wɛrɛ si tɛ fana fɔ maliden ye mɔgɔ kan ka mun de kɛ to i danbe la i k'u to yen u n'u ka euro bi ne wele ka dɛsɛ u n'u ka dolari ka wele ka dɛsɛ ne ka da u ma o mais anw ka musokɔrɔbaw fatura yan den fura bɔ la ka denw sa alo disiw rɔ k'o tɔgɔ sɔrɔ ka denw ŋuna sa alo ka tɔgɔ sɔrɔ ka sa ni tɔgɔba ye olu lebura mais ni maa min ko k'u bɛ taa don e ka ko k'e sɔgɔbɛ mais a b'o to yen ala b'u bɛɛ ta tiɲɛ e tɛna cogo ya o yanni dɔɔni sa mais a mɔgɔrɔ tiɲɛna o cɛkɔrɔba b'i ye wa
sani tile dama o bɛ taa kaburu kɔnɔ o ye waati kɛ ɲindakɛ don quoi denmisɛnninw kɛ bila ten cogo dɔ o ye ɲindakɛ de ye i b'u to yen k'u ɲinda kɛ min ma ɲinda kɛ san nama o bɛ sa min ma ɲinda kɛ san nama o bɛ sa i ye ko in ye donc o tuma na ni ala sɔnna ni min mago bɛ na o ka vocal bila n'o ye vocal bila ni ala sɔnna n b'a jaabi ni n y'a jaabi n'an kun tilennaw kɛra kelen ye an bɛ baara kɛ n'an yɛrɛ kun tilennaw ma kɛ kelen ye i yɛrɛ ta n ka n yɛrɛ ta kɛlɛ bɛ nin na a faamuna k'a fɔ kɔfɛ jamana Itali Espagne fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan a Asie Itali kɔfɛ jamana Faransi n'a ɲɔgɔnna Afrique t'a la Faransi n'a ɲɔgɔnna n'a mago bɛ Seku Amadu la appel tɛ a bɛ vocal de ci a n'a bɛ kuma n'Ala ka jɛ Seku n'an bɔr'o la an y'a mɛn k'a fɔ wagati caman i bɛ ta yan ka bɔ n'i ye jamana kɔnɔ ka taa n'i ye jamana wɛrɛ mais ka taa i don kaliwa la ka baara kɛ maa dɔ ye u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na i y'o baara ɲɔgɔnna caman kɛ n'Ala ka jɛ Afrique kɔnɔ bi i ka président sigilen ka ca an bɛ fɛ ka dɔn n'a y'a sɔrɔ o baara ɲɔgɔnna n'a y'a sɔrɔ i b'o kan an ka maliyɛnw ye wa ni faama min sera ma k'a dɛmɛ ka kɛ président ne k'a dɛmɛ ka kɛ député ne k'a dɛmɛ ka kɛ directeur ba dɔ ne cadre ba dɔ aa Sefula baara bɛ nin na dɛ président fila tɛ kɛ jamana kelen o o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ min b'i fɛ yan n t'olu sigi tuma dɔn min bɛ n fɛ mun bɛ sigi yan n tɛ b'o kalama cogo di o relation tɛ n na Mali tɛ de ne ma mais e ɲɛ tɛ jamana in cogoya la ɲɛ b'a la dɔnnibaa ɲɛnama tɛ o sɔrɔ o mun bɛ fanga la mun bɛ olu ni dɔnnibaaw cɛ n k'olu kɛ bɛ kale de ni dɔnnibaa ɲumanw cɛ o ye tiɲɛ olu minnu c'est à dire que u dan bɛ minnu na dɛ olu de kɛra kale u ni dɔnnibaaw cɛ u bi n'u ye miliyɔn 200 di ko taa dɔnnibaa ɲumanw ɲini e ni ala cɛ 200 miliyɔn o bɛ se dɛsɛ k'e kɛ e ka fanga dilan mais u bɛ bɔ n'a ye u bɛ taa dugu mun na u benkɛw dɛ u faden jɛninw dɛ u bɛ t'olu sɔn 10,000 da a ye kuranɛ jigi an ka jamanatigi jigi baaro a jigi bɛɛ b'aw kan a ye kuranɛ jigi a ye misiw faa u b'olu kɛ k'o imaji ta ka t'o yira président la an ye fɛn bɛɛ kɛ walima k'o ta ka t'o yira directeur ba la walima ministre la an ye baara bɛɛ kɛ o b'a sɔrɔ kangaraw bɛ u ma se olu ma n bɛ tiɲɛ f'i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye n b'a f'i ye fanga baara walahi fanga baara kulon tɛ kulon tɛ mais an ka dɔnnibaa dɔ tɛ yen nin ye bamanan dɔnnibaa dɔ don soma dɔ don wa ko a ye misi ɲɛnama jeni wa a m'a ye kɔsani na o ma kɛ o kɛra mais a y'a filmer de o u y'a filmer k'a bila k'a tɔgɔ tiɲɛ di n'o tɛ Mali fanga ɲini dan tɛ ka t'i ko rond-point la tilegan fɛ i kulusi da o ma k'an ɲɛna yan mais fanga ɲini dan tɛ k'a saraka fɔ a ye ko taa i ka taa kulusi bɔ i ka bo kɛ sugu la i b'i kɛ fanga ye a da to yen Mali fanga ɲinina dɔw ma deli k'o kɛ yan o tuma an t'an yɛrɛ bolo wa munna an ma kule n'olu ye a ye bɔ mɔɔw da la furadaga min b'i to rond-point la dugu tila ma n'a furadagaw kori i ɲɛna i bɛ kasi u b'a dɔw ko dɔw ɲɛnama ka di u yɛrɛ bolo n'u bɔra a yɔrɔ la u bɛ taa sɔrɔ a tigi sara u ni min bɛ kandida la u t'o kɛ dibi la misi ɲɛnama dɔ dugukolo la walima o jɛnina o n'a kɛ somakɛ y'a ta ɲɛnama jɛni ye o n'o tɛ u bɛ min kɛ u yɛrɛ u b'a dɔn a ye sabali koyi hadamaden ka fanga baarali ko nɔgɔnkun don Segu da kun bɛ Segu jeliw y'o fɔ anw ye n'o ma k'anw ɲɛna gɔnbɛlɛ bilen joli kun bɛ supɛrɛrɛ dugukolo jukɔrɔ a bolo ye ni ɲamakalaw kumana ni da ye dugukolo bugɔ gɔnbɛlɛw bɛ kule n'u kulela a ko da ka fanga kɛra kura ye a tɛ sabali o tuma na ne ko an bɛ aw ma duguw bɛ jɛnɛ bɛ Mali kɔnɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Tɛnba ma jɛnɛpo a ye jɛnɛka dɔ wele a k'a ɲɛ m'a fɔ jɛnɛ sigibaa dɛ a ye dugulen dɔ ɲininka ko Tɛnba ma jɛnɛpo ye mun ye Tɛnba ma jɛnɛpo mun de jɔn b'a yɔrɔnin la mun b'a kɔnɔ n bɛ n kali Ala la a y'a fɔ sɛbɛ ti kɛ ten koyi n ko sɛbɛ ti kɛ ten mais fanga dɔw kɛra Mali kɔnɔ yan ka tɛmɛ o kɛra o kɛra
bamaw dabiri mɛ malidenw da la rɔnbɔ ye dɔw la dagaw sigi bɛ u dala yɔrɔ dɔw la o fangaw kɛra hɛrɛw la k'o baw n'i y'a d'an bi o faama dɔw ka segin na mali kɔnɔ mali tɛna tiɲɛ tɛ yan ka fanga kɛ k'a ba u ma tɔɔrɔ si sɔrɔ a la o ma kɛ yan o kɛra ɲɛɲini de b'a kɛ ɲɛɲini dilali de b'a kɛ ɲɛɲini mais dɔnnibaa ɲuman tɛ faamaw bolo mais u bɛ min dɔnnibaa bɛ min ayiwa ɲininkali bɛ yen mais ne bɛ kuma sisan diɲɛ bɛɛ k'a mɛn kami ala kan da kami ala kan da maa min bɛ garidi ka si ani ne ma deli ka sigi fɔlɔ ko Seku Amadu n ka fanga baara ɲɛ mali kɔnɔ yan maa min bɛ garidi ka si kami ala kan da ne n'a ma deli ka sigi fɔlɔ ko n ka fanga baara ka si n ka fanga baara ɲɛ ayi olu bɛ jɔn yɛrɛ la n'u ye u ka maaw ci anw ma u bɛ minnu yɛrɛ ci ala ni yɛrɛ bonya cɛ olu fana bɛ dɔn n'u cɛ bon ne yɛrɛ tɛ ne ti ɲɛ k'o ɲɛ sa u bɛ mɔgɔ de don u bɛ mɔgɔ de don an n'u cɛ o ye t'a dɔn de ye o n'i b'a dɔn i t'o kɛ minnu b'i dala k'i juguw don u bi balo i la mais u t'i fɛ o ye maliyɛn de ye han donc sisan dɔw bɛ ne wele bɔ jamanaw la mais Seku Amadu aw yɛrɛ ka jamana in bɛ nin cogo la bi mais est ce que e bɛ yan n ko ne bɛ yan kɛ ne dɔn bɛ yan de ne dɔn tɛ yan koyi ne dɔn tɛ yan n'o tɛ fanga dilanlen tulo tɛ kɛ fanga la dɛ ala ye fanga fɔ gafe kɔnɔ fanga ye fɛn ye fanga bɛ ɲɛɲini de wa fanga bɛ dilan de wa fanga tɛ manamana fɛn ye dɛ tulo ma ka kɛ fanga la dɛ o de kama Yaya Jammeh ninnu fɛn o fɛn wulila kɔ fanga kan a kɛra ala ka latigɛ ye n'o tɛ bilahi baarabaliya tɛ Yaya Jammeh Gambie mais ne ma taa siyɛn fila hakɛya a faamuna mali a y'a faamu a kuma ma fɔ a y'a faamu o kɔsa in na ta kɛra nafoloko ni fɛnw an cɛ parce que bakiluya ni ye masakɛ binnen ye a kɔfɛ ko mɔgɔ ma taa i ka janfa f'i ye tɛgɛma gɛlɛn dun tɛgɛma gɛlɛn ka taara kɔngɔ donc ko ye nin de ye anw kɔni ye maaw de ye ala ye dɔnni min d'an ma mais farati don mini min kan ka d'an ma ala nin yɔrɔ don n'i y'o diɲɛ a nɔ i ka na tuluma mɔlen ala b'o kalo k'o bɔ bon i hakili la k'anw yɛrɛ de bɛ taa bɔ n ko ala de b'a bɔ donc fanga ye min ye a bɛ baara mais ko n bɛ taa jamana mais n ka taama ka suma dɛ sisan an y'a mɛn ko famabɔ n bɔra hôtel Arcazeli kɔnɔ koko di Angri yɔrɔ jumɛn so mais mɔgɔ minnu taara an t'o tigi fɔ dɛ o min filɛ fanga bɛ dilan de hali ni u y'u yɛrɛ fa mɔgɔ bɛ yen sa o n'a t'o fanga la o n'a kɛ a ma se k'o bali o n'a kɛ donc sisan fanga bɛ dilan ten ne bɛ taa jamana wɛrɛw de la mais k'a fɔ ko mali kɔnɔ yan ko ne filɛ kaliwa la mali faama dɔ ye min bɛ garidi ka si yan ayi n'an k'olu ye fanga sɔrɔ n k'olu bɛ ɲinɛ u jɔyɔrɔ kɔ olu b'u ɲɛsin u ka foro de ma u b'u ɲɛsin u ka foro ma bɛ taa u ka foro la wa a banna dɔnnibaga ɲuman yɛrɛ a t'u bolo n kalila ala la yan a t'u bolo haramu b'a la mali bolo walayi dɔnnibaga ɲuman tɛ yen tugun u bolo yan n'o tɛ yen o mun kama maa minnu b'u bolo k'olu y'u ka dɔnni ɲinibaaw ye u n'olu tɛ bɛnna wa u kɛn tɛ ka bonya da olu kan wa u dannamaw tɛ wa olu yɛrɛ tɛ se dɔnnibaga ɲɛnama ma donc ne ko n bɛ taa jamana wɛrɛ ninnu na mais e b'a ko cogoya yan ne ye siɲɛ joli kɛ Cadi n ye siɲɛ joli kɛ Somali surasiw koli la olu bɛ Seku Amadu valeur dɔn ni ne donna yen sisan a bɛ kɛ komi ko wɛrɛ mais e ka ne filɛ Mali kɔnɔ a fɔra ko surasiw ka n'u ko u tɛna ɲini ka ne fɛn n'u da ye o kun bɛ kɛ u ma kameraw gulon u kana ka yaala Mali kɔnɔ yan min k'olu t'a dɔn de olu t'a kalama ka fɔ de ko ni ala ko kisɛ mɔ bi yɔrɔ min k'a bɛ bi ye de sari ka bonya b'o la o de kama u tɛ fɛn dɔ di an ka jamana in de tiɲɛna dɛ donc sisan ne kɔni n bɛ bɔ n bɛ taa kaliwa don yɔrɔw la jamanatigiw ɲɛ wali minisiriw ɲɛ walima u ka faamabaw ye mais Mali kɔni na yan fɛn ma s'i ma fɔlɔ ne bon u tɛ ne lasɔrɔ quoi pourquoi a hɔrɔn man ca ten quoi a hɔrɔnw bɛ yen kelen kelen dɛ mais a man ca parce que hali n'o y'a fɛ ne kɔnɔ bɛ kɛ u bɛ na n janfa n'a sera sɔrɔ yɔrɔ ma u bɛ ne janfa donc o kama ne bɛ siran u ɲɛ mais ladiri kelen kelenw bɛ yen ni min ni ne kumana
ame gere nyon no ala sona ne tay bi avec yow ça veut dire faire fo sira la bla lebu ben ni fenfɛ gɛrɛ sira tugu nde yow sira matugu ye ne kɔni men faso fɛ o de kama waati ninnu tɛmɛna fɛn minnu kɛra ala y'an géré lahara ala bɛ taa bɛɛ sara i ŋaniya la waati minnu tɛmɛna mali kɔnɔ sisan seko amadu ye min kɛ malidenw tɛ se k'o ye o n'a fɔra e bɛna sa ni saya ma bɔ bilen n'i ma kɛ hakilima ye i tɛ taa saya in na o n'o tɛ t'a la n'o tɛ t'a la n'a fɔra e bɛna sa e ɲɛnama sigilen filɛ o baro bɛ ka bɔ e ye ni i kunkolo hakili bɛ tila fila ye hakili kelen b'a fɔ est ce que ne tun bɛ sa wa hakili kelen b'a fɔ peut-être n kun bɛ sa koyi nka mɛ n kali aw ye maliyɛnw jumakun fila tɛmɛna maliyɛn caman bɛ yen o ma sɔn a ka bugu kɔnɔ o ye tiɲɛ ye wulibali bɛɛ b'a dɔn cɛ dɔ tun bɛ ka kuma koyi an bɛɛ kun paninkelen don a wagati n ko cɛ dɔ fana tun bɛ ka kuma dɔ tun bɛ ka kuma dɛ awɔ dɔ kuma na ba b'a bila o ma kɛ awɔ ba bɛ taa walayi bilayi talayi ɔ ni o fɔra n'o fɔra da la a kɛra sisan komi mɔgɔ min ye n'i ko sisan karisa b'a bila bɔn da ma fara fɔ kulo o da kelen b'a fɔ a b'a bila o ye cɛ dɔ ye koyi o fana ye dɔ ye a bɛ se ko dɔ kɛ dɛ ɔ donc sisan maa caman tora ka bon n'a jɔrɔlen o ma kɛ yan o kɛra mais maliyɛnw fanga ti ko dilan o jakosa fanga ti ko dilan fɛn dɔw bɛ yen u bɛ kow da faga ni kɛlɛ ma kɛ an bɛ to an ka hɔrɔnya kɔnɔ an n'an ka furuɲɔgɔnya kɔnɔ mali ye bɛɛ jamana ye ne hakili la an bɛɛ le tɛ nin ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra nin maa minnu filɛ nin ye jamana cila tɛ ninnu si o i dar'o la wala mais kow de ma ɲɛɲini ni kow ɲɛɲinina nin si tɛ kɛ fanga bɛ dilan de n'i nana fanga la i ye kungo de sɔrɔ fanɛni b'a la banɛni b'a la tɔgɔcɛ b'a la nkalontigɛ b'a la juguya b'a la jigikari b'a la fanga kɔni n'i y'a ta dɔrɔn i ye nin bɛɛ sɔrɔ sa donc o bɛ dilan de a bɛ dilan dɛ donc n b'o de ɲini k'a fɔ malidenw ye u k'u janto ninnu na u kana ɲɔgɔn kɔnɔ gan histoire ni fɛnw ta k'o kɛ mali tɛ jeni nka tɛ jeni ne kɔni a y'anw tɛ wuli ka mɔgɔ dɛmɛ k'i ka fanga dilan dɛ mais an faso kɔni an b'o dilan faso a tɛ jeni e ye nin baara kɛ i ma dabɔ fanga i ma kɛ fanga ye i y'a kɛ jamana de ye hali u kana ne dɔn n t'a fɛ u k'a mɛn yɛrɛ ça y est k'i ye jamana de fanga tɛ quoi n'o tɛ ko in n'o de fɔ ni sanji nana dɔrɔn baara in banna kɛlɛ tɛ kɛ o k'o dabila kɛlɛ ti kɛ kɛlɛ ti kɛ a fɔra ne yɛrɛ ye awɔ kɛlɛ ti kɛ awɔ dɔw bɛ kasi la dɔw bɛ yɛlɛ la ne b'a la kɛlɛ ti kɛ malidenw k'u janto nin na kɛlɛ ti kɛ awɔ donc u k'u janto nin na anw ye furuɲɔgɔn jamana ye anw bɛ ɲɔgɔn su don anw de bɛ seli ɲɔgɔn kan wa an bɛ seli ɲɔgɔn kɔfɛ an bɛ seli ɲɔgɔn kan misiriw la kɛlɛ bɛ se k'o jamana la ha voilà donc nin bɛ fɛ k'a fɔ faama o faama mana da kɔkɔ n'i ye maa ɲɛnama ye ni ala sɔnna min bolo bɔ i ye k'i dɛmɛ président fila tɛ kɛ jamana kelen dɛ o tɛ kɛ dɛ maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la président kelen don ɔwɔ kelen don mais ala maa dɔw bɛ yen n'i sɛmɛn'o la i na ka ɲi n'o tɛ mais n'i ye dɔw ɲininka jamana dɔw la bi n k'o de b'o fɔ ne ye baro bi kɛ ne fɛ ne yɛrɛ b'i yɛlɛ de olu dɔw bolo ko mali sɛmɛmɛ ne yɛrɛ la n ko mali ne ko ne ka dɔgɔ mali ye nangaraba foli de ye maa o maa tɛ sa dɔnko la i donko tɛ tiɲɛ so ka faamuya so n'an bɔr'o la an bɛ to mali kelen kɔnɔ an bɛ don an ka balontannaw an b'a dɔn wagati la an filɛlen bɛ jamana kɔnɔ an filɛlen bɛ kɔ kosɛbɛ sogo maa caman de kɛlen bɛ k'a den ta bi ka taa bila balontan na sabu an ɲɛ b'a la n'a den kɛra balontan na a bɛ kɛ fɛn dɔ ye mais sogo n'a y'a sɔrɔ dalilu b'o la dalilu b'a la balosuye ta in o ye kabako ye komi n y'a f'i ye n'a t'a fɛ fɛn in bɛ fɔ n'o tɛ i bɛ ɲini ka tu o y'an ka domaine ye parce que ne yɛrɛ ko n ko ne ye diɲɛ dɛmɛ ka diɲɛ dɛmɛ ka diɲɛ dɛmɛ peut-être ne tun ma se balontanna dɔ ma ne yɛrɛ tun ma d'a la ne tun bɛ na hali siso sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ ayiwa ne k'o de f'i ye dɛ ne ye o balontanna dɔ de fɛ ne de m'a fɔ bɛɛ ɲɛna sisan n ko selisu n k'an bɛ yɛlɛma du n ko palais jɔra ka di yan y'a tigi fɔ sa ne kɔni m'a fɔ n ye baarada de fɔ donc n'i ye maa dɛmɛ n'a y'a dɔ i ye ka ban ɲagari bon nin kelen pe bi ne bɛ se ka nin kelen ye n bɛ se ka ɲi da diɲɛ kan nin kelen nɔfɛ bi ni cɛ kelen n bɛ se ka ɲi da diɲɛ kan ka diɲɛ kɛlɛ nin kelen nɔfɛ bi ni dɛbɛli jugu ye
fiɲɛ k'a dun walima dugukolo k'a kɛ a sago ye ne bɛ se k'o kɛ bi mun kama ne ka hɛrɛ de don ne y'a dɛmɛ a ye hɛrɛ sɔrɔ mais ne ka hɛrɛ yɛrɛ de don nisɔndiya b'a kɔnɔ hali yɛrɛ na bɔ a kalama Allahu akbar Ala k'o kɛ tɛ tɛmɛ o kan donc maa ka n'i sigi ko an ta kɔ ye dɛ maa kɛlenw fɛn ye ala fɛ olu nalen k'an kɛ k'u kɛ fɛn ye olu de b'anw kɛ fɛn ye n'o tɛ ka n'i sigi nin dufa kɔnɔ wari ye min filɛ ka fɔ n ye bi nin kɛra dɛ donc bolontannaw ka haya bɛ ne de bolo ka to contrat signé la ka taa e ka contrat peut-être euro million 40 wali euro million 30 o contrat ya o bi tɛmɛ miliyari dama dama ka wa miliyari peut-être phrase femme miliyari 20 bɛ miliyari 30 o tɛ foyi Allahu akbar o kuma ye nin de ye ko dɔ bɛ yen awɔ ko dɔ bɛ yen i b'a se de phrase fa a dɔgɔman ka kɛ miliyari 50 de euro million 100 euro million 400 euro 300 millions de euro o kuma a contrat bɛ sɔrɔ ka siɲɛ ten de ɔ n'i y'a ye o tɛ ka sɔrɔ don bakiluyaw don u bɔra faso min na yan caman bɛ bɔ yan danga o t'a fɛ a bɛ warini min sɔrɔ ani mɔgɔ ka jɛ o la t'a fɛ ani mɔgɔ ka jɛ o la n'o tɛ i n'an yɛrɛ ye o i n'an ye n bɛ da o ma i n'an ye donc balojolaw ka haya o de bɛ yan ni Seku Amadu y'a k'i ye i mago dilara mais a tɛ kɛ bɛɛ dɛ f'i ni ne ka bɛn de an bɛ layidu ta ɲɔgɔn ye contrat mun bɛ siɲɛ nin ye n ta dun kab'an b'a daminɛ min ka compte dayɛlɛ n'a siɲɛna i ta bɛ kɛru i kun cogo min da ka kɛru n kun yan baara ma ban n'i yira diɲɛ la i b'i yira i b'a fɔ tile o dalijuw de bɛ yan Sogo n'an bɔr'o kɔnɔ ka maa kɛ taamalaɲɔ jamana kɔ kan i b'a fɔ an ka faso balontannaw i y'o ɲɛfɔ sisan mais Sogo fasoba Maliba mago bɛ Coupe d'Afrique la ten n'i sera ma o ko bɛ cogo di Sogo an dun mago b'o la dɛ bon Sefu la nin kɔni ye baara ye Sogo an mago b'o la bon biɲɛ dun o dɛbɛli in bɛ yan o mais bɛɛ maaw fana bolo ne yɛrɛ tɛ mais biɲɛ dun biɲɛ ɲin ta dun o waralen bɛ kulu o kulu ɲɛfɛ olu nana ni kopo ye so a ma nɔgɔ Sefu la Mali équipe ni kopo kana Bamakɔ yan Sogo n'i sera ma o bɛ na n'a ye e ko n'u sera ne ma ɔ ne n'u ka diya kɔgɔji saba b'an jɛ olu bɛ na cogo di ko n ye vilibali de ye ne bɛ kɛ k'a f'e ye olu t'anw yɔrɔ dɔn mais yanko tɔn ne sigilen don anw ka diinɛ yɛrɛ yan diinɛ tɔn dɔw balalen bɛ yan ni hɛrɛ min wulila k'a bɛ se dɔnnibaw ma n k'olu bɛ taa don olu yɛrɛ dɔw ni faamaw minisiri dɔw bɛɛ b'o kan olu bɛ taa don yan wari bɛ di olu ma u bɛ taa dɔrɔn ka taa u ka mandarasaden dɔw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a ye kuranɛ jigin ko 15 kɛ kabini ala k'an da n ka jɔni kɛtɔ ye k'a sigi k'a ka alabato kɔntɛ o de kɛra olu ye kɔlɔsi kisɛ b'u bolo u yala aw ye joli kɛ n ye 100 kɛ e ye joli kɛ n ye 50 kɛ e ye joli kɛ ɲini kɛ n y'a minɛ 100 n y'a minɛ 50 n y'a minɛ 1000 n y'a minɛ wa an y'a kuranɛ jigi ko ba 100 kɛ a kun jɛra ni haya min ye a kun jɛra ni sirata lezina ye o kɔrɔ ka di dɛ o y'a sɔrɔ miliyɔn 100 di m'u ma u y'o walo ɲɔgɔn na ba u bɛ taa terrain na u bɛɛ t'u gosi n'i ma jan kɛ an yɛrɛ ka joueur bɛ bi taa don u yɛrɛ la mais Sogo n'u sera ma ladiri ko bɛ cogo i ɲɛ bɛ nin min na nin ye nin bɛɛ bɛ baara de nin si tɛ tulonkɛ baara ayi ne bɛ k'o de f'u ye o de kama n ko ne an b'a ɲini an balimakɛ fɛ an balimakɛ fɛ ni ɲɔgɔnw la n'a bɛ kɛ a kana sɔn fiyewu bi den ninnu u ka taa foyi filmer k'a bila net kan n'o tɛ mɔgɔ bɛ kuma fɛ a su ka fisa maa min balolen ye ni min bɛ ka misi ɲɛnama jeni haramu bala dɔ bɛ ka seli misiri kɔnɔ bi a ka fisa n'o ye mais kafiri ma fisa nafigi ya maa min tɛ seli o ma fisa filani ka foyi ya maa min tɛ ala dɔn ko ala tɛ yen k'a dan bɛ boli dalen la o ma fisa ni faso janfala namaratɔ ya i ka jamana in ma fa o la
Afrique ma fa o la tayi ci la misi jɛn na n y'a ye sɔgɔmada in na dɔ jɔn bɛ ka bakɔrɔ don a worofuranjɛ a sabaranda fila jɔlen ka miseli ka sɛbɛnden dɔ bila o da kɔnɔ ka miseli kɛ ka ba minɛ e b'a dɔn ba darɔngolon tɛ ka ba kɛnge kala k'a da kala kɛrɛlɛ k'a lamini a jɔlen bɛ ne ko n ko ana fulakɛ ta kun bilanse ka nin da fɔ ba ka kɛsi ye k'a min ye ka kɔrɔ e b'o dɔn da fila mana kala dɔ tɛna fara o kan n y'o ye bi fara n t'a dɔn k'u na min fɔ yen nɔ se olu t'a kalama kuranɛ haya dɔw y'a lakali olu y'a lakali ko fɛnw bɛna seri ka bɔ dugukolo kɔnɔ don min na zanzirisila tɛ lajɛ bani su dama tɛ o fɛn minnu bɛ kɔgɔdisiw rɔ minnu bɛ kaburuw kɔnɔ minnu bɛ dugukolo rɔ k'u bɛna seri ka bɔ don min o de la ala ko ten suratu sabayi fana kɔnɔ k'ale b'a kalama fɛn minnu bɛ don dugukolo la ale b'a kalama fɛn minnu bɛ bɔ dugukolo fana rɔ k'ale b'o kalama minnu bɛ bɔ sankolo la ka na don dugukolo la k'ale b'o dɔ fana donc ninnu tɛ kulo ni fɛnw ma don dugukolo rɔ kɔndarandi tɛ kɛ o mais u bɛ nin kuma la kɛ taa misiri dɔw muradu kɔrɔ e ɲɛna ko alimami dɔw sigi bɛ misiri dɔw muradu kɔnɔ sefiya dayi baara mɛ ni adamaden gɔmɛlɛ kunkolo tɛ dɛ gɔmɛlɛ kunsigi tɛ dɛ sadi gɔmɛlɛ kunsigi tɛ dɛ sefiya dayi baara mɛ k'a don a misiri dɔw muradu kɔnɔ f'u b'i yɛrɛ yɛrɛ ni kɔlɔsi a kɔnɔ ti wurudi kɛ ala ye dɛ jinɛ orobow u bɛ wurudi kɛ n b'i teli ne fa sara a la ne yɛrɛ ka sa a la n kana bɔ misiri alimamiya la fiyewu a ma kɛ e ka so ye o tuma mun kɛra taa mun fɔ somakɛ ye misi jeni o kuma tɛ ma diɲɛ bilen de ya mais baara gɛlɛnw baaraw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ bɔn fɔ n'i ye moriya bila dɛ moriya finman yɛrɛ ne m'a fɔ moriya bɛɛ ye o dɛ ne m'o fɔ dɛ a bɛ taa kuma in tigɛ sa k'a yɛlɛma n'a y'a tigɛ da wɛrɛ bɛ yen n b'a fɔ fɔcogo la a b'a mɛn moriya finman mais ala tɔgɔ dɔ bɛ yen m'o de fa ye kɛ ala a ye moriw dɔ m'aw ɲininka u banna wa alimami ba tɛ yan a bɛ yen hamu saga ko hamu halaw hamu bayira ti yasu na ma di mo ni taari sigi ka wurudi jinɛw bi jeli ja k'a bayiro i sigilen bɛ to golo ka te u bɛ t'i kɔri i bɛ sɔrɔ k'i don i bannen Allahu akbar tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen kasu kasa n'i y'a wurudi k'a s'a dan na a bɛna jɔ bere min b'a bolo fo k'a bere kunkolo bilen joli kɛnɛ la adamadenw kun jigi kojugu bolo anw y'o de fɔ nkanw de t'a kɛ ne ta anw tɛ don olu la o mais a n'a tɛ yen olu tɛ kelen o de kama dalijuw bɛ yen masa solomana ka fiɲɛ sira dɔ bɛ yen a ka fiɲɛ nasira dɔ bɛ yen ala k'an kisi ala k'a tigɛ cogo ɲa n'i y'a kɛ a tɛ da hali jamana fila ma a bɛ se ka jamana 5 a fiɲɛ n'a ji bɛ se ka jamana 5 ci o dɛbɛli bɛ yen o hadamaden bɛ se k'o kɛ o ala ye nin bɛɛ jɛ o de la ne y'o f'u ye n ko maaba dɔw tɔɲɔli k'a bɛ jamana wuli maa bɛɛ ne bɛ nin fɔ mali la yan maaba dɔw tɔɲɔni k'a bɛ jamana wuli a y'a farati dɛ a fɛn dɔw bɛ yen e kɔni i bɛ se k'i seko kɛ se b'i ye i b'i se k'a tigi n'i la mais n'i m'a fa o i ma tila dɛ nabila nuhu kelen ma ala deli wa ala ma diɲɛ wuli wa o tuma na munna ala tɛ se ka daliju di a ka jɔ dɔ ma min bɛ se ka dugu wuli a ye sabali sa dugu dɔw bɛ yen an b'o dɔn olu jiko gɛlɛya o tarikuw fɔra anw ɲɛna karamɔgɔkɛ dɔ nana n'a ka gerebuw jiminɔgɔ b'u la o y'a sɔrɔ diɲɛ bamananya tilew don tɛ ala ko dɔn o ko nɔ ji t'anw bolo ka d'i ma karamɔgɔkɛ ko a ye ji d'u ma ko ji tɛ yen i y'a faamu u taar'u dayɔrɔ la ala y'a kɛ farigan tun bɛ karamɔgɔkɛ la karamɔgɔkɛ y'i bolo fila ja ala ye ka gɛlɛya ɲini u ka dugu ye n galila ala la sɛmɛɲɛ yɛrɛ mana don tan a jiko tɔ bɛ juguya sen fila jiko bɛ ban ji tɛ sɔrɔ ka min koliji tɛ sɔrɔ ɲɔ b'i ko ji min na o ji kelen bɛ sɛnsɛn ka t'i kun na ye e b'a dɔn dugu bɛ mali kɔnɔ o kun dɔ de don donc mɔgɔw ye dɔnni hali dalakan ye dɔnni ye dalakan mais dalakan kɛ sen fila mais dalakan dugu dɔw bɛ yen a bolokoden musomanninw bɛ taafe siri cɛw b'a siri a sɔrɔla mun fɛ a k'u ka dumuso dɔ bɛ yen
muso in den nana bolokoli la u fɛ yen u b'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi i y'a mɛn u ye fini don bɛɛ denw na kɔ kɔnɔ ka taafe dɔ melenge u denkɛnin la u ye bulokiba tigɛ u denw na mɛ ka taafe dɔ melenge muso in den la parce que fɛntigi den tɛ ka taafe melenge o la donc a ba bɛ jama la a y'a den ye taafe melenge b'a den cɛ la mɛ tɔw bɛɛ buloki b'o kana nɛnɛ ba la a den buloki t'a dun ten muso in y'o ye min kɛ a y'i jɔ k'i bolo da i ko k'i kimiri bɔ a faso la a ko n'i y'a sɔrɔ ne ye aw ka bulon n'a den ye den o den bi bange yan ko a bɛ taa bolokoli la nɛgɛkɔrɔsigi la a den si kana kulusi don bele fo k'u gɔ n'u min ye kulusi don o ka to o la a kɛra ten u ye kulu fɔlɔ minnu sigi o kɔfɛ a bolokoliden bɛɛ sara u mana filanan sigi a kɛra ten o kɛlen sisan u ye taafe don a bɛɛ la a bɛɛ kɛnɛyara dalakan tɛ bon sisan a lajɛ nagarabaw bɛ sanfɛ nɛtiw ni fɛnw ma o bɛɛ nin bɛɛ lagosi adamaden ala bɛ mɔgɔ minɛ i yɛrɛ de ma tumubilenni bi yaala yaro misi ɲali baara bi kɛ o de la ni maa min mako bɛ wɛrɛ la o daliju bɛ Seko Amadu bolo yan tumubilenni a tusubaden bi yaala ɲɔgɔn kɔ sɛmɛɲɛ fɛ o tumubilenni min filɛ musow ye su ko kungo kɔnɔ a y'a sɔrɔ dɔ jigilen bɛ o den jubaatɔ bɛ bon kɔnɔ su kora muso dɔ in na a ye jele de bɔ dɔw b'a fɔ jele dɔw b'a fɔ nɔgɔla a y'o bɔ bɛlɛ kɔnɔ jaa tumubilenni tusu de tun b'o la ka n'o tobi su fɛ k'o kɛ nan ye ka di muso in ma muso in jobaatɔ ye dumuni kɛ su fɛ dugu jɛlen a ye na fila a bɛɛ ye tumubilen su ye a ye dalakan don a ko du in kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ne tilela den o den bi balo yan du in kɔnɔ ni tumubilenni ma k'a jobaatɔ narɔ ala kan'a balo o dugu la olu bɛ tumubilenni gunde k'a bila de n'i ka muso jigira k'a sɔrɔ tumubilenni mugu tɛ a bɛ sa dɛ a ye ɲininkali kɛ mali kɔnɔ yan mali kɔnɔ yan ko a yɔrɔ man diya maa sɔrɔla yan o y'a seereya ko hali a n'olu man diya a sɔrɔla tan donc dɔnni bɛ yen ala bɛ dɔnni di wa dalakan yɛrɛ bɛ maa faga n ye denmisɛn dɔ ye don dɔ ni u girinna dɔrɔn a bɛ t'i cun ka bɔ a ka bolifɛn kan a b'a fɔ ko dɔ bɛ to bi ta dɔn ko dɔ bɛ sa bi ne ye nin ko nin y'a ka maaya ko awɔ n ko nin si man ca dɛ ne bɔra yen n nana bamakɔ yan u ye ne wele ko wa k'a tora ji rɔ koyi n ko cogo di k'a ko k'a bɛ kɔ dɔ tigɛ k'a binna ka bɔ yiri sanfɛ yiribolo kelen minnu bɛ tɛmɛ kɔba sanfɛ k'a binna k'a tora ji la yen o ti mɛn o i ye maa o maa y'o sugu la o ye ɲinkakɛ de ye a y'a denw nege kuma ɲuman la Seko Amadu don Seko Amadu Banu Amadu a ma tila ɲɔgɔn na halisa kosɛbɛ an y'a mɛn ekɔli lawulila kura examen kɛlaw kosɛbɛ defu baki BT kapu an y'a mɛn k'a fɔ bigi dagabana dɔ labɛn ne b'i bolo Seko bigi a bɛ nafa jumɛn ɲa a bigi ye prix joli bigi min ma ɲɔgɔn dilan n y'o de kɛ a ɲɔgɔn ma dilan wala hali n'i y'a parce que jamana mun na e yɛrɛ ɲɛ b'a la anw ka Mali in na an bɛ kalan cogo min bi bi ta in tɛ kalan da ye ni den taara ɲɛfɛ hali n'i y'a sɔrɔ a ma kuru caman kɛ o a na diplôme dɔ ko in sɔrɔ o de kama n ye bigi in de sansiw fara ɲɔgɔn kan baki defu BT1 D ani kapu ani université yɛrɛ san 4 kalan san 4 kalan walima san 3 n y'o bigiw bɛɛ labɛn dasi ba 4 a bigi kelen n'i y'a ta i b'i ka san 4 kɛ n'a ye a b'i se i da na i tɛ redoubler mais a tɛ di maa ma a tɛ di ten dɛ ayi k'a se ka maa ma mais ni maa ma ayi n'a bɛ di n ko fɛn dɔ bɛ k'e tɛgɛ yan a bɛ kalifa ni kan dɔ ye o ne t'o dɔn ne y'a di maa ma tɛ ye fu de di o tɛ wala donc o bigi in bɛ yan bi 4000 n'i y'a ta defu ni baki o y'o sɔrɔli ala bɛna diya i la i b'a sɔrɔ defu baki wala ne ye nin f'u ye yan c'est à dire ne ye nin bɛɛ kɛ fu dɔw b'o sɔrɔ kalo 6 o bɛ sɔrɔ ne wele vraiment Seko don wa awɔ i y'an dɛmɛ salon ne ni n kɔrɔkɛ wala an fila bɛɛ y'a sɔrɔ an b'i fo dɛ dan t'i la kalo 6 kɔfɛ awɔ dan foyi t'i la awɔ Seko ne ye suko dɔ kɛ wala suko in kama a ye n wele de n'o tɛ n kalila ala la bigi ko in tɛ tuguni bon a filɛ quoi maliyɛnw ye nin de ye donc bigi in bɛ yan dasi ba 4 n'i m'o di sa e t'a sɔrɔ bigi den kelen a bɛ n bolo yan 4 maa kelen bigi kelen awɔ maa kelen bigi kelen Seko a bigi est ce que maa min bɛ ka taa stage kɛ yɔrɔ dɔ la baara yɔrɔ la o bɛ se k'a ta a ka ɲi i bolo a ka ɲi ni donna n'a ye ka papier siɲɛ n'a ye dɔrɔn a bɛ n bolo yan contrat baarakɛlaw dun i b'a fɔ ka contrat o bɛɛ yɛrɛ de don bigi in ta dɔrɔn ne kɔni ta ye projet ko ni fɛnw ye bigi in ta hali n'i y'a dɔn
ko problème bɛ ka bɔ i ka centre ni fɛnw na bigi in da n'i ye bigi in da i tilara o wala ko ye nin de ye donc n bɛ nin de kɛ sisan de ekɔlidenw hinɛ b'an na fana mansaw hinɛ b'an na donc o bɛ n bolo yan larihamu fana bɛ yan hakili diya nasi awɔ o tɛ bigi dama ye ka kuranɛ don i kun na musokɔrɔbaw tɛ kalan na larihamu biton kelen ta n bɛ o ye 4000 de ye o fɛnɛ 4000 awɔ na o ta i k'o kɛ di la i k'o dun la vie i na kuranɛ dɔn ni ala sɔnna awɔ faamuya sogo yanni an ka bɔ o babu bɛɛ kɔnɔ an y'a mɛn sogo kariti ko a bɛ bolo jumɛn kan bon sogo kariti bɛɛ ka taa a bɛɛ ka taa walahi a bɛɛ ka taa Espagne Italie France a bɛɛ ka taa ni duguw bɛɛ la n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a bɛɛ ka taa France ni Espagne ani Italie kosɛbɛ o dugu saba in olu bɛ k'a ta dɛ Kodowari bɛ k'a ta wa Mali yɛrɛ la yan fana mɔgɔw bɛ ka k'a ta donc ne y'a f'u ye sogo kariti n bɛna nɔgɔyaba kɛ tuguni maliyɛnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ a gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a dan ne yɛrɛ ma n b'a k'u ye fu o maa o maa bɛ Mali kɔnɔ yan sa n'i bɛ sogo kariti ta a san kelen n b'o d'i ma sa 6000 san kelen 6000 sogo kariti a bɔra 12000 la ka na 6000 Mali kɔnɔ yan sabu kalo wɔɔrɔ tɛ to la i bɛ san kelen de ta san kelen o de bɛ d'i ma o la kalo wɔɔrɔ bɔra la pewu o bɛ d'i ma o la minnu bɛ kɔfɛ nin ye i ka sogo kariti 12000 olu bɛ k'a ta o la kariti min taara sa ne t'a hakɛ dɔn 12000 donc i mana n wele o wele sa i ka sogo fɔ a kɔrɔ bɛ fiyɛ a sara maliyɛn na dɛsɛ in 6000 la kungo ye sogo bɛ dɛsɛ nin na laji la fo ka n'a bila nin bɛ bila hali dɔrɔmɛ 3 o bɛ dɛsɛ a la sogo tɛ dɛsɛ 6000 la se fila e ka jamana in a ma nɔgɔ dɛ u bɛ dɛsɛ in na or que sogo ye hɛrɛ min ye maa min bɛ sogo ani ala ka di maa min bɛ sogo ani ala ka surun maa min bɛ sogo a si ka ca maa min bɛ sogo gɛrɛsɛgɛ b'a la walahi mais sogo min bɛ dabala ba dɔw b'u tilen b'olu tɛ sogo o fana wala bon maa minnu tɛ sogo wuli kana kɛ ko yiri dɔ b'o la n'o ma kɛ i bɛ fa bala i yɛrɛ la o chef la sogo dɔ tɛ sogo dɛ o de man ɲi dɛ n'o i sa hali t'i sa ko dɔn o kojugu de ye o ni maa ko i ɲɛna k'a tɛ sogo a hinɛ minɛ dɛ wuli ka na yiri dɔ bɛ an k'o k'i ye n'o kɛra dɔrɔn a tigi n'a ja tɛ fankelen a n'a mɛlɛkɛ tɛ fankelen donc o tigi bɛ fa ten faamuya maa sogobali la yila maa yɛrɛ min bɛ sogo n'a tɛ wuli la ye n ko i gɛrɛsɛgɛ bɛɛ tiɲɛnen ye mais sogo dɔw bɛ yen o ye sogo mais n'u wulila sogo t'u to kuma gɛrɛsɛgɛ ma tiɲɛ o ye gɛrɛsɛgɛw tiɲɛnen ye fura b'o la o na Seko Amadu fɛ an bɛ bɛn o la an b'o k'i ye a faamuya sogo n'an bɔra o la tereko o ko fɛrɛ bɛ cogo di tere ninnu bɛ yen dɛ n y'o de f'u ye tɔgɔ kungo in n'o ye fu datugu kongolo ye n ye nin sɛbɛn kɔrɔ f'u ye o de bɛ cɛ la nɔgɔ pewu hɛrɛ ti k'aw bolo muso bi to nbonbanbo la i dala ye so kɔnɔ ye ten a ka ɲi foyi t'a bolo a bɛ fɔ o ma ko fantanmuso n'i m'o yiri ko sa i ta tiɲɛna a muso ka ɲi i b'a fɔ ko jinɛ foyi est ce que a faamu voilà bon a sugu caman fana denko bɛ k'a muso la denko dɛsɛ bɛ k'a la ale bɛ kɛ ten de farati don dɛ bon olu bɛɛ yan bon komi tere filɛ ale nasi tɛ bɔ bila tere ko in man ɲi koyi i bɛ na i tere bɛ layɛrɛ fɔlɔ ni tere in yer'e la min bɛ k'a fɔ n'o b'e la n m'o fɔ nin ya maliyɛn dɔw kan na ka taa gɛlɛya da kɛrɛda in b'u la o mais ne t'u ye wa a baden ne bɛ bɔ n b'u ye o ne bɛ su datugu kongolo caman ye don o don i ɲɛ t'u la u sigi mɛ kaburuda dɔ la ala ka hinɛ a la mɛ u b'a kun fɔ wa e na ko ne m'o de f'i ye diɲɛ tɛ ten dɛ diɲɛ ti kɛ ten diɲɛ ti kɛ ten mɔbili kura santɔ i bɛ mɔbili kapo kɔrɔta k'o lajɛ mɛ muso furu yɔrɔ la maa tɛ taa a lajɛ koyi o tɛ voilà donc fɛn min b'a ko la tere yɛrɛ gɛlɛma camanba de bɛ yen a sijɛtigiw a kolo kelenninw a geneba a n'a guni a n'a soɲɛlɛnnin ani tumutigi n'a fɔra i bɛ kasi di cɛ 100 o 100 90 ne y'o de fɔ a ye n ko 90 o ka gɛlɛya dabɔ o yɔrɔ in de la muso ko ayi muso furu muso bɛ yen n'i y'a ta hali ni miliyari b'i bolo o bɛ ban
i b'a ta sa butigi bɛ jɔ i bɛ segin sa de e tɛ taa ɲɛfɛ kelen b'i kun ye i bɛ k'i débrouiller n'i y'a kɛ fila dɔrɔn i bɛ sin k'o ye ten nafolo bɛ ba ten a bɛ tiɲɛ ten problème bɛ na n'i ma jan i bɛ kaso kɛ n tɛ i ka ko wuli cogo tun ka ye donc a tɛ ta ten a tɛ ta ten est ce que i y'a faamu kelen musomanin ko bannen tɛ nin ya e ɲɛ t'o la ha bon dɔw bɛ yen cɛ bon dɔw bɛ yen musomanin donko fɔlɔ cɛ b'o la i tɛ den sɔrɔ bilen cɛ bon dɔw bɛ yen kamalenin dɔw bɛ ten o mana se musomanin ma fɔlɔ o musomanin ko kɛra seko fɔlɔ ye ma i ka denko banna kelen a dɔw ma se i ma fɔlɔ i ka furuko banna i tɛ furu fana kɛ olu t'i furu i t'a kɛ o tɛ denba min ye den ɲɛgɛnɛ duma denba min den ɲɛgɛnɛ sera o kɔnɔ n'o denkɛnin n'o sera maa min ka musomanin ma fɔlɔ o musomanin bɛ sa tulonkɛ la donc musomanin k'i fara i yɛrɛ kan aw ɲɛna ko alakira de ye jɛnɛya kɔ gansan de yan a ma kɔ gansan a bɛ fɛn dɔw de kɛ maa ye fura b'a la fura b'a la kɛ furaw bɛɛ bɛ Seko Amadu ala ye fɛn dɔw kɛ ne ye yan den dɔw ti wolo ni maaya ti wolo u bɛ wolo k'a sɔrɔ u man kɛnɛ k'a fɔ a ɲɛna tigɛra a ti cɛya la a ye fura ɲini o ko tɛ dɛ a yɛrɛ n'a a bɛ wolo bana bɛ wolo denba bɛ jateminɛ kɛ sari nin kumaw nin kumaw kuma gɛlɛnmanw don dɛ o den sugu in mun bɛ wolo u ti kɛ maaya la fiyewu fiyewu n'o fura bɛ denba bolo ye o fura bɛ denba bolo o fura b'o bolo faamuya Seko donc den muso kɔrɔsiyɛn fila in n'a ye kɔrɔsiyɛn fila in minɛ k'a jira a bɛ ko dilan cogo min na muso tɛ tulo ɲɛ dɛ hali ni den ŋuna jɔra den ŋuna jɔlen muso nin lamɛn dɛ e bɛ yɔrɔ jumɛn ni den ŋuna jɔra i bolo don o don kana kasi bilen dakun yala anw ka Bamakɔ yan dakun bɛ yan de i mago ma jɔ dakun la yan aya karo da mɛ so dɔw kɔnɔ fɔ kɛnɛma dakun i bɛna dakun la dɔrɔn muso i bɛ na dɔrɔn ka na ni cɛmanin de don n'a ŋuna jɔlen don k'a ŋuna tɛ ka dɔn i bɛ nin ɲuman sin minɛ k'o bisi k'o sinji bisi dɔrɔn k'a kɛ dakun kan k'o bɔgɔnin lama ta k'o ta k'o tɛrɛ den ŋuna la a bɛ jɔ yɔrɔ bɛ tɔki o y'o bannen o tuma na nin bɛ k'o la donc k'a fɔ ka segin a kan ni seliba banna a b'a kun da mundugula farada kan Seko Amadu bɛ yen Baninko Amadu mundugula farada n ko n wale ɲuman dɔ dɔw nana chateau jɔ ka di yan se fila nisɔndiya ka bon wala a diyara n ye n lafiyara wari hali n'o mana bilen to yen ala ye ni ci ka so jɔ k'a di ma ni ka denbaya bɛɛ ta filɛ k'a ma ban zawiyaw b'a la ala ni cɛ u ni ce ne kanubaa bɛɛ ni ci maa minnu bɛ ka n wele n kanubaw don u tɛ ka n sɔrɔ u bɛ yafa ma ala kama ne ka ko tɛ dɛ baara n'a taacogo don mais n vocal ci ma vocal bila n'i ye vocal bila a m'a mɛn o mɛn n b'i jaabi n b'o yafa ɲini n kanubaw fɛ ala kama kira kama ne ka d'a ye cogo min a ka di n yɛrɛ ɲɛ ten wa senkola in ma kalama sa ala y'a diya wa ala bɛ se k'a d'aw ma dɛ n'a kun ka di ala y'a kumaw kɛ Seko Amadu ye ka ne siri aw yɛrɛ la dɔnni nɔfɛ mais a ye ne de k'a ye donc aw ta don an na an bɛ jɛ k'a kɛ a banna Seko ɲɛna denko ni furuko fɛrɛ nasu labɛn n y'o fɔ n k'o bɛɛ yan o bɛ n bolo yan fɛrɛw joli la o tarafata taani bɛɛ yan bon olu da tɛ fɔ furu ta ani denko ta o da tɛ fɔ wari tɛ maa sɔrɔ i y'o mɛn voilà o de kama commerce kɛ jago la voilà o bɛɛ bɛ n bolo yan commerce jago kɛ fura ma tɛmɛ nafolo kan i bɛ nafolo ta dɔrɔn n'i ye nafolo baara ta a banna
famna shogo ote shoga famna wakati corona naam kana iga kumagalaba emission konna la ndiga foliga laba jemo ben wakati min ka kumakalaba min fɔ o ye ka segin a kan maa o maa bɛ diɲɛ kɔnɔ aw tulo b'a la Seku Amadu bɛ ka kumaw fɛ a ye si furabulu ɲini si furabulu shogo bamara ɲani a ye si furabulu ɲini a k'a tugu a ka denbaya la i k'i ka denbaya kun n'a ye ko jollo a ko tɛ hali n'u y'a ko kelen si furabulu a y'o ɲini a k'a kun na a mana tila a y'a ɲaga fili yɔrɔ min ka d'aw ye a y'a ji min n'a ka di ye ɲina fiɲɛ ji sanpɛrɛ o de bɛ yen kasara ani kɛlɛw fɛn bɛɛ ɲaami bɛ ɲɔgɔn na ɲina a tɛ nɔgɔya dɛ wa an b'a la fɔ 2023 nka an ka ɲinan ta ɲɛɲini fɔlɔ n'an sera a go ma n y'a fɔ a ye coronavirus ko n y'o fɔ a ye o tɛmɛna dɔ wɛrɛ bɛ yen n y'o de fɔ a ye ne ye haya di n k'u ka sukaro kɛ saraka ye joona Mali Côte d'Ivoire Burkina anw ka dafe jamana ninnu bɛɛ la jamanaw dɔw bɛ yen u bɛna jɛni siga foyi t'o la Mali kisila fɔlɔ Côte d'Ivoire a y'a jija dɛ ko wɛrɛ bɛ yen dɛ ji ni fɛnw bɛna tiɲɛniba de kɛ yɔrɔ bɛɛ la a ye saraka bɔ a ye si furabulu ɲini a k'a tobi a k'a ko n'a ye Ivoirien min tulo bɛ na a y'a kɛ n'a m'a kɛ a y'a k'a yɛrɛ ye o de tun bɛ n fɛ ka n kanu b'a bɛɛ fo ka maliyɛnw fo ka segin a kan TV sababu an b'a fo ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an n'a ye hɔrɔn n'o wa cɛ don Seku Amadu ko k'a tɔ dara Suala la mais Mali tun bɛna problème sɔrɔ o ne ma cɛ kumakan mɛn Suala kɔ koyi o tuma Moribo anw kun de y'a n yɛrɛ b'o la anw kun de y'a mais ne ye n da kɛ dibi la n y'o fɔ wa balimaw bɛ n kalama n y'a f'u ye nin ko ne jisuma bɔ a la anw tɛ maa dɛmɛ an tɛ faama dɔn an tɛ foyi dɔn mais an b'an faso fɛ an bɛ Mali dɔn an bɛ Mali dɛmɛ mais cɛ ka kuma ka jɛn ala ta kɔ ka jɛn k'i ɲigi da ala kan n y'a ye Suala walahi mais maliyɛnw a ye fitiriwaleya dabila sa ale de kuma na o tuma a tun bɛ min nka tun bɛ min mais ni nin tɛ an bɛ dɔw dabara foronto k'an bɛ jamana in na bi an bila o la yan o tuma kun ye wari ko yan ne y'a fɔ Seku Amadu de y'a fɔ e min b'i ka so ye walima k'i ye ɲɛma wali kalalen don i ye moriba ye wali i bɛ ta ni min fɔra e filɛ n'a ma bɛn i ma Seku Amadu de y'a fɔ i déclaré dɔnni min b'i la e de y'a kalan ne man da kalan ala de y'a fɔ de hɔn i ni minnu hakika a bɛ yan n'an ɲɛsira ɲɔgɔn na mori duba ko t'a rɔ min m'a karɔ i na taa lakali sisan donc n y'a fɔ dɔ i b'i da di a fura bɛɛ y'o ye Suala de kumana anw y'o mɛn a kumana faso nɔfɛ anw y'o de mɛn famna Seku ala ka hɛrɛ k'an na ye amina rabi n bɛ dugawu don dugawu kɛ Seku bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحود حفظهما وهو العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما
صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. jaran shogo kan lajɛ baga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan shogo amadu a koba wɛrɛ kɛ bi min ye jele adama kɔta ye a ye sumu duman kɛ an ka shogo la sumu kɛra don min na o dugusɛjɛ a y'a sɔrɔ du terrain na shogo an b'i fo la i y'o ɲuman min kɛ ala kana bɔ an kɔnɔ k'an kanubagaw fo diɲɛ fan bɛɛ fɛ shogo amadu a ye terrain di bi se fila ma sabu n'a y'a d'u ma a y'a di ne ma ne n'o bɛɛ ye kelen an bɛ shogo fo la k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'a fo k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an tɛ nin na an bɛna taa Haidara kɔ shogo kanubaga baro jelibugu la Sirifuru wagati bɛɛ a bɛ ka émission la ko m'a fo foli f'i ye ko m'a fo an ka madame Kone nana sare an ka foli b'a ye an tɛ na tante kuma Kamisogo kɔ an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase diɲɛ bɛɛ ma fɛn fɛn ɲɛ b'an na wagati la ka fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh k'an bɛ diɲɛ wagati la